Sherifula filɛbagaw an bɛ a fɔ ka walima dɔn an ye de fɔ kari o kari sunafurato mana dun an bɛ fasodenw wele ni kɛnɛ kan n'i ye karamɔgɔ Usman Sherif Madani Ayidara ka montre lajɛ waati mun dira ma o sera bi maaba 4 de b'an bolo an bɛ direct la Sherifula la mun ye radio ye 95.7 maa fɔlɔ o jɔn o tɛ maa dogolen o ye Djibril Diallo n'i ko Djibril Diallo an mana wele waati o waati a bɛ na Djibril vraiment merci beaucoup enseignant chercheur folikan jumɛn b'o bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Merci beaucoup Bokele k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i cakɛɲɔgɔn ni baarakɛɲɔgɔn fo Enfrey ka émission in lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan émission in lajɛlen don kosɛbɛ ka Sherifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn baara bɛ nin can in na walasa émission in bɛ se ka kɛ émission barikama ye an ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma ani Sherifula filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen a n'a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen. Ok merci beaucoup i Diallo maa filanan o fana tɛ maa dogolen Suleman Jara consultant Solo vraiment merci beaucoup folikan jumɛn b'o bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw. Merci Bokele donc on bɛ ala fo ka barikada ka waleɲuman dɔn ale min y'a latigɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan n bɛ maliyɛn bɛɛ fo minnu bɛ kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan n bɛ Sherifula baarakɛla bɛɛ fo ka Sherifu cɛkɔrɔba fo ka e yɛrɛ ni Enfrey fo n bɛ n barokɛɲɔgɔnw fo mɔgɔw ka kuma don ko kuma ɲamantan fɔ man di n bɛ ala deli ala k'an ka kuma fɔtaw ni sababa bɛɛ merci bien. Merci beaucoup i Jara maa sabanan o ye Cheikh Oumar Diallo ye Cheikh Oumar Diallo vraiment merci beaucoup leader d'opinion folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Merci bien Bokele mɔgɔ fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin wagati nin na Sherifula télévision kan n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ Sherifukɛ fana ye Usman Sherif Madani Ayidara n ka foli bɛ aw yɛrɛ fana ye Bokele ani télévision cakɛla bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ n baroɲɔgɔnw fana ye baro min sigira a daminɛna hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la merci bien. Merci beaucoup i Diallo Modi Cɛmogo Sidibe leader d'opinion Modi i ni fama folikan jumɛn b'o bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw. Bokele k'i ni Enfrey fo ka Sherifula TV baarakɛlaw bɛɛ fo ka maliyɛnw fo diɲɛ kɔnɔ fan bɛɛ n tɔɲɔgɔn minnu bɛ yan ni minnu bɛna kumasen falen kɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka olu fo ala ka jamana kolo suma ala ka jamanadenw bɛn kelen ma a ka weleli diyara n ye komi yan hakilina yɛrɛ bɛ fɔ n ma tunu nka n bɛ hakilina de fɔ n'o tɛ se ka fɔ foyi sira dɔ ka don i kɔrɔ k'i ka tɛmɛ o fɛ an bɛ lafiyali kɔrɔ dɔn n'o ye aw ni cɛ weleli la. Merci beaucoup i Sidibe Boubacar kɔrɔfɔ tɛ kosɛbɛ folikan jumɛn b'o bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. An b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Bokele maa o maa sɔgɔlen bɛ Sherifula télé la nin wagati nin na donc an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn laada don kari o kari nin wagati mana se bɛɛ lajɛlen b'i ka télévision jabarani minnu k'a bila Sherifula télé la min b'a to u bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ min bɛ tali kɛ u ka jamana kunkanko kibaruya la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka kanu na ka ɲɛsin an ma o la Bokele n y'a fɔ kɔrɔfɔ la ko misirima fila tɛ se ka ɲɔgɔn labɔ kɔlɔn kɔnɔna na o la bi kɔrɔfɔ a bɛna boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ min bɛ an ka mototigiw ani moto sen sabanin ka fara mobiliw yɛrɛ fɛnɛ ka sa plaki ko lahala de kuma cayalen don an ka jamana kɔnɔna na nin wagati na ayiwa a plaki ko nafa jumɛn de b'a la a bɛna sigi kun jumɛn de la ayiwa kɔlɔlɔ fɛnɛ b'a la wa an da bɛna don o de la su in na ka se k'a walawala min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la k'u to u sigiyɔrɔ la bonya ni karama o kɔnɔna na y'a fɔ cogo min na an bɛ radio la direct la an bɛ télé la direct la page Facebook kan an bɛ direct la o fana la ka fara YouTube kan min ye kɛrɛnkɛrɛnnen an y'a fɔ tuguni n'i bɛ fɛ ka an ta sira wɛrɛ fɛ i bɛ se ka Sherifula application Sherifula télé application sigi i ka téléphone kan i b'an sɔrɔ direct la nin bɛɛ kɛ ko ye min b'a to maaw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ bonya ni karama kɔnɔ k'u to sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Boubacar kɔrɔfɔ ɲɛna an b'a daminɛ ni Djibril Diallo ye Djibril Boubacar ye mun fɔ tiɲɛ don a kuma bɛ dugu kɔnɔ mais n y'a ye k'a fɔ an ka gouvernement état o décision dɔ bɔ mun ye plaki ko ye membre ko b'a la moto ko b'a la ani sen saba hakilina jɔyɔrɔ bɛ e la Djibril ka ɲɛfɔli kɛ. D'accord merci beaucoup i ka nin ɲininkali la ɲininkali barikama sani ka ɲininkali jaabi n bɛ foli lase i ni baarakɛɲɔgɔn ni cakɛɲɔgɔn ni aw ka émission ye ne ka jateminɛ la an ye émission dɔw kɛ min ye courant ko ye électricité lumière éclairage public courant poto minnu bɛ pour que ka lumière di bɛɛ lajɛlen ma an y'a critiquew kɛ yan k'a fɔ ko a ka ɲi an k'olu kɛ solaire ye ala barika la je crois que baara bɛ ka kɛ n'a ye
an de la ka critique dɔ kɛ yan fana ngo an ka dɔgɔtɔrɔso courant bɛ mana tigɛ a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman ni bɛ kasara a bɛ banabagatɔw ani dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen u bɛ degun ka baara kɔnɔna la a ka kan an ka olu doter par l'installation solaire a baro kɛra u ka plateau kan yan ala barika la o fana ko ye sanga sɔrɔ sira sɔrɔ madame le ministre je pense que avec hôpitaux caman bɛ yen a bɛ k'u doter installation solaire la ni kuma in fɔ kun ye min ye c'est pour dire que nafaba de bɛ émission in na ninnu y'a nafa dɔ ye contenu local ni code minier ko kuma an y'a kuma kɛ yan ala barika la olu ye sira sɔrɔ donc c'est pour que k'aw ka émission in barika da k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ nin min kɛ tan jamanajɔ baara don barisa a bɛ mɔgɔ minnu wele u kana k'u hakilinata di hakilinata ninnu dɔw bɛ yen ni jamana sera ka baara k'a la a bɛ se ka jamana nafa donc o folikan bɛ n bolo k'a lase aw ka émission ma donc n bɛna don i ka question kɔnɔna la o ye moto bon sen 2 b'a la sen 3 b'a la koko immatriculation ko ka mobili fana farala kan moi je crois que décision ɲuman ba ni tun kan ka taa mɛna bɔ kelen barisa mobili filɛ moto filɛ ni plaque t'a la danger ba de don danger don jamana kɔnɔ cogo min na danger don ala bolilikɛla fana ma pourquoi danger don jamana kɔnɔ i bɛ tiɲɛni wale caman bɛ yen bi a bɛ kɛ ni moto ninnu de bon moto ninnu a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ san min a bɛ don sira jumɛn fɛ ni si information jɔnjɔn tɛ jamana bolo bon maintenant ni plaque ko nana ni jamana ye plaque ko bila sen kan a ka ca ala fɛ o information ninnu jamana bɛna a bɛɛ sɔrɔ k'a fɔ ni plaque ni moto in karisa ta don a bɛ nin sigida in de la a ye moto in san nin san in de la wa a sanna cogo min na o bɛɛ farafasiyalen don a b'a to hali moto suɲɛ o fana bɛ dɔgɔya mais maintenant a kunba ye insécurité de kɛlɛli ye barisa an y'a ye jatigɛ wale tigilamɔgɔw u bɛ nin moto ninnu de utiliser kosɛbɛ ka taa tiɲɛniw kɛ bon maintenant ni moto ma immatriculé i t'a dɔn jɔn ye jɔn ye parce que ni sɔrɔlasiw fana b'u ka opération na u t'a dɔn jɔn ni drone bɛ sanfɛ a t'a dɔn nin ye jatigɛlamɔgɔ ye wa nin ye orpailleur ye wa nin ye sɛnɛkɛla drone t'o dɔn bon maintenant pour que olu ka se ka o baara ninnu bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na moto ninnu kan ka se ka immatriculer katakatani sen 2-3 b'o la an y'a ye gendarmerie attaqueli la la gendarmerie attaqueli la minnu attaqué o nana katakatani de la bon mobili ta wɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye vitre teintée ni plaque tɛ mobili la o kelen n'o ye accident kɛ i b'o tigi retrouver cogo di retrouver cogo t'a la donc c'est pour dire que sécurité lakana taasira de jamana ɲɛmɔgɔw bila ka décision in ta mais ne yɛrɛ kɔni fɛ décision in ɲɛna kojugu ni tun kan ka kɛ a mɛnna barisa a nafa de ka bon n'a tiɲɛni ma yɔrɔ ye a fan bɛɛ ye nafa ma yɔrɔ de parce que jamana filɛ ne ko ka fɛ organiser f'i ka décision dɔw de ta ne yɛrɛ kɔsani na tile 2 in na n bɔra Sierra Leone ne misali ta yen kan moto fɛn fɛn bɛ yen Bokele plaque b'a bɛɛ la n'u ɲininka an k'a kɛ kun ye jumɛn o ko mais ni plaque tɛ moto la o ye insécurité c'est comme i ye dayɛlɛ insécurité de ye donc moi je crois que ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye ni tun kan ka kɛ a mɛnna mais n'u y'a ta sisan c'est une très bonne chose mais fɛn dɔ ye décision tali ye mais a bɛ lawaleya cogo di o fana y'a damana wɛrɛ ye quoi voilà. an bɛ bɔ Jibril la Sulemani an bɛ o question kelen an bɛ na e fan fɛ e bɛ se e ye mun de faamu a la. Bon, merci beaucoup. Ne mi faamuya c'est que décision dɔw bɛ ta jamana kɔnɔ sɔsɔrɔ ta a décision nafa la k'a fɔ mobili moto sensaba moto u bɛɛ ka immatriculé Jibril y'a kuma fɔ a nafa fɔlɔ o ye identification ye identification ye mun ye bolifɛn o bolifɛn bɛ yen a tigi kan ka dɔn a kan ka dɔn a bɔra yɔrɔ min na a nana cogo di jɔn de ta don munna hali n'i ye fɛn jateminɛ sirakan kasara n'i y'o jateminɛ sisan mɔgɔ bɛ se ka sirakan kasara kɛ a bɛ boli mais ni plaque b'a la a kɛra minnu ɲɛna u hakili bɛ se ka to plaque numéro la n'o tɛ ne ko mobili min bolila ko Mercedes finman don i ma kuma o mais a plaque numéro ye nin ye n'i y'o fɔ a tigi ye ka di o ye ko dɔ ye tiɲɛni bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la mobili minnu kun jɔlen bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ la o mobiliw bɛ se ka identifier n'u ka plaquew ye o ye dɔ ye impôt i n'a fɔ douane ni fɛnw ni plaque bɛ mobili la ou bien moto la ou bien bolifɛn na a bɛ se k'a to a bɛ enregistrer donc ni a ka kan ni impôt sara ni fɛn min ye o bɛ dɔn a bɛ se ka kɛ fana Mali kɔnɔ n'i ye plaque don i ka moto la ou bien i ka mobili la an ka sous région
ne bɔra ka taa Côte d'Ivoire bɛ taara jamana wɛrɛ la a bɛ dɔn k'a fɔ nin bɔra Mali la donc o bɛɛ y'a nafa ye donc nafa wɛrɛ minnu fana b'a la o ye bon ni plaque b'i ka mobile la sisan n'a suyɛnna i bɛ se ka taa déclaration kɛ n'i ko ko ne ka mobile ye Toyota Avensis de ye information ma dafa mais a plaque minéralogique numéro yi ni a bɛ dɔn i b'a dɔn plaque ko in bila ko tɛ il paraît que plaque ko depuis 1800 et quelques plaque dilala et a yɛrɛ bɛ wele ko plaque minéralogique parce que plaque ko daminɛna mine de kɔnɔ comme Djibril est là pour lui faire un clin d'œil il paraît que sariyaw minnu bɛ minerai bɔ n'olu bɛ tugu ɲɔgɔn na pour que sariyaw ka dɔn ka tugu ɲɔgɔn na u ye numéro k'u la donc plaque minéralogique a daminɛna ten de donc fɛn do c'est pour la traçabilité a tigi ka dɔn ala kana kɛ ni kasara kɛra a tigi ka yɔrɔ dɔn joona enquête b'a to se bɛ k'a tigi ma joona ni plaque b'a la mais ni plaque t'a la a ye ka go d'accord voilà merci beaucoup Sode Cheikh Oumar Diallo o ɲininkali kelen an ma tegu la i fana bɛ se ka mun fɔ an ma ok Bokele min fɔ i ka ɲininkali o la i b'a dɔn décision in an bɛ se k'a fɔ a nana wagati la wagati bɛnnen kɔnɔna na parce que an bɛ wagati min na n'o ye insécurité accrue parce que diɲɛ don o don de togoya wɛrɛw bɛ y'a la modèle wɛrɛw bɛ ye a la donc ka plaque kɛ bolimafɛnw na ne bolo koba de don parce que jamana yɛrɛ organisation a b'o ko fɔ n'i taara dugu wɛrɛw la i b'a ye plaque bɛ bolimafɛn bɛɛ la hali nɛgɛso plaque bɛ u la nafa belebelebaw de bɛ a la a nafa belebeleba dɔw ye mun ye ça permet de lier une personne à un engin c'est à dire que ni bolimafɛn ninnu a b'a to mɔgɔ min t'a don a bɛ o tigi bugunnatigɛ fɔlɔ k'a dɔn ni karima sina ni mɔgɔ karima sina personne morale karima sina de ta ye ni engin ye donc a bɛ don yɔrɔ min a bɛ taa yɔrɔ min o bɛɛ bɛ se ka jateminɛ o kɔfɛ a bɛ se ka sécurité renforcer sécurité min yɛrɛ b'a boli a bolibaga yɛrɛ ye mɔgɔ min fɔlɔ a b'o yɛrɛ ka sécurité renforcer fɔlɔ donc ni mun ye dɔ bɛ se ka accident kɛ i bɛ se ka accident kɛ sisan i bɛ dɔ jogin fo ka taa se hali ni bɔ ni fɛnw ma a tigi bɛ tunu donc i b'a ye réparation tɛ se ka ye o la parce que a tigi tɛ se ka bugunnatigɛ plaque t'a la a dɔnnen tɛ donc a bɛ usager yɛrɛ bɛɛ e min b'a boli min bɛ dɔ wɛrɛ kan min fana bɛ sen na a b'olu bɛɛ ka sécurité renforcer donc a bɛ jamana fana ka sécurité renforcer ni mun ye i y'a ye jatigɛwale mɔgɔw u bɛ ka activités kɛ togoya min sisan u bɛ ka opération kɛ ni bolimafɛn ninnu de notamment moto donc o moto ninnu u y'a sɔrɔ cogo di jɔn y'a san jɔn ta don jɔn y'a d'u ma donc il va falloir que o bɛɛ ka se ka dɔn a b'a to vraiment olu ye waleya jugu min kɛ ni o ye wagati ma o bɛ se ka bali cogo min o kɔfɛ fɛnɛ a bɛ se ka c'est à dire que engin yɛrɛ ka identifier a bɛ a to jamana faamaw ani mɔgɔ minnu habilitelen don ka identifier a kɛra circulation a kɛra a bɛ zone wɛrɛ la a bɛ ko wɛrɛ la ka se ka identifier o tɛmɛnen kɔfɛ ça permet aussi de lutter contre le vol ani fraude wɛrɛ minnu bɛ kɛ donc n'i ka bolimafɛn suyɛnna n'i b'a dɔn bolimafɛn ninnu ni numéro de série kelen de bɛ na ni plaque y'a ta n'o ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka taa fɔ k'a bɛ taa plaque wɛrɛ bɔ a la parce que a sɛbɛnnen bɛ ni e tɔgɔ ye donc ni a bolimafɛn karimasina yera yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo ou bien k'a bɛ taa ko wɛrɛ kɛ automatiquement a buguna tigɛlen don ko nin ye bolimafɛn suyɛnnen ye donc o bɛ se ka ye o togoya la donc décision in ka ɲi kosɛbɛ. d'accord Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc an bɛna Modi Cɛmogo Sidibe fan fɛ Modi o ɲininkali kelen wala i bɛ se ka mun fɔ a ma. décision min taara lakodɔnni décision ka siri latigɛli taya la sira cɛbɔli lakodɔnni kɛnɛ kan ka kɛlɛ kɛ ni gɛlɛya min bɛ se ka kɛ sigidaw kɔnɔ lakanabaliya n b'a jigiya a taara o kama ka fɛɛrɛw ɲini o la o sira fɛ donc décision in ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲi minnu kan ka lakana sabati a ka ɲi lakana sabatili jaabi kan ka lawaleya minnu kan n'o ye jamanadenw ye bon dɔ b'a fɔ
ko sɔrɔ ko bɛ sira minnu fɛ sisan ani sarali bɛ kɛ cogo dɔw la fana sisan weleli kunda walima internet kunda ni mɔgɔw b'a fɔ mugan ko o sɔrɔ ko sarali ko fana bɛ yen ko nin kana fara kan mais nin ka ɲi bɛɛ ma nin ka ɲi jamana ma a décision parce que ne b'a jigiya komi n y'a fɔ n ka kumasen na sisan a taara lakanali kama maintenant ne bolo a tun bɛ se ka hakili jakabɔba tun bɛ se ka k'a kan k'a lase fo hakɛ dɔ o hakili jakabɔ seleke fɔlɔ ye jumɛn ye hakili la gouvernement ye décision ta ko moto dɔw fana boli bɛ interdit ne ka jateminɛ la o bolili ninnu interdili fana bɛ don lakana hukumu kɔnɔ o ye ne ka faamuyali olu ye décision ta kun min na ne m'o fɔ ne ka faamuyali o maintenant ni plakiw bɛ se ka kɛ sababu ye non seulement ka lakana fɛɛrɛw tigɛ a bɛ se ka kɛ sɔrɔ fana sababu ye cogo dɔ la o donc moto minnu interdit la zone minnu na o interdiction tun bɛ se ka to yen immatriculation ko min filɛ nin k'o sigi sen kan k'a décentraliser jamana fan bɛɛ bɛɛ k'i ka moto immatriculer moto bɛ immatriculer ni sɔrɔ min ye ne ka faamuyali la o tun bɛ caya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana dɛmɛ a bɛ kɛ ni hakilina min fana ye ne ka faamuyali la n'o ye lakana ka kɛ ni moto bɛɛ identifiera ka ban moto sirila dɔ la tigiya dɔnna a taasira dɔnna a mana tɛmɛ sira minnu fana fɛ o fana bɛ latigɛ maintenant il faut k'an ka tɛmɛ o bɛɛ la Mali kɔnɔ ni immatriculation ye k'a kɛ base de données d'ailleurs Mali secteur bɛɛ n'a kɛra base de données ka salle de serveur ba dɔ kɛ yen ka fenêtre dayɛlɛ komi a bɛ se ka kɛ mine na cogo min komi a bɛ se ka kɛ industrie la cogo min na komi a bɛ se ka kɛ transport la cogo min na komi a bɛ se ka kɛ jamana secteur wɛrɛw la un système d'informatisation global même du pays. Maintenant n bɛ proposition filanan min fana kɛ parce que o bɛ se ka kɛ sababu ye ni a informatisera robot ou bien caméra ou bien comme ni y'a fɔ cogo min na radaru bɛ se ka sigi testi la fɔlɔ Bamako dondaw bɛɛ la donc moto minnu immatriculera ni base de données b'u la a bɛ komi Orange centre d'écoute bɛ cogo min n'i ye weleli kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye o base de données minnu bɛ yen hali ni bolimafɛntigi min ye infraction kɛ machine de b'a détecter a b'a ci centre la donc maintenant i b'a sɔrɔ taliki min fana bɛ polisi bolo entrée ninnu na o bɛ se ka kɛ sababu ye centre fana b'a ci o la ko kari masina ye nin infraction kɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka lasɔrɔ polisi ta bɛ kɛ dɔrɔn ka papier sɛbɛn k'a d'a ma mais a tigi masina bɛ taa sara trésor la et puis a obligelen ka tɛ ka taa sara mais a ka sarali ka lié passeport tali carte d'identité tali ani document administratif tali la n'i nana ni papier dir'i ma o rond-point na sisan k'i ye infraction kɛ parce que a yera appareil la i t'a sara polisi ye dɛ polisi ta bɛ kɛ ka tigɛ sɛbɛn k'a d'i ma i bɛ taa sɛbɛn sara trésor la bon n'i ma taa sara trésor fana la i ka document administratif ninnu centre min bɛ yen a bɛ données bila ka taa o bɛɛ la don o don n'i taara ko passeport walima papier wɛrɛ a bɛ f'i ye ko nin don na nin masina la i ye nin infraction kɛ nin yɔrɔ la carte papier dir'i ma k'i ka na wari sara wari ma sara n'i m'a wari sara i ni nin papier man kan. Ok. donc o sira minnu filɛ nin na u y'o hakili jakabɔ k'o kan o bɛ se ka kɛ dɛmɛba ye ka ɲɛsin jamana ma hali lakana sira dɔrɔn tɛ mais lakodɔnni jamanaden bɛɛ bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'u dɛmɛ kosɛbɛ sira ninnu fɛ. d'accord Boubacar kɔrɔfɔ tɛ ko sɔn ko a kuma cayalen don mais su na an ye maa wele b'a dɔn caman bɛna faamuyali sɔrɔ a nafa ye mun ye kɔlɔlɔ ye mun ye n'Ala sɔnna n bɛ kuma d'i ma. ok o b'a to Jalo ne bɛ ɲininkali min tɛnku i la n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in a hakilina tali a ma daminɛ bi depuis lawale kuma bɛɛ a bɛ fɔ ko k'a ko sigi sen kan a bɛ tiɲɛ ɔ sisan est ce que e yɛrɛ bolo condition bɛɛ sigilen don sen kan min b'a to
hakilina min taara nzi a ka se ka o lawaleya. Bon, hali ni condition bɛ ma sigi sen kan déjà ni hakilina yɛrɛ ta fɔlɔ o yɛrɛ o koba de tout commence. Parce que hakilina bɛ taa kuma caman o. Awɔ mais i bɛ taa sɔrɔ condition de fana tun ma réuni o ye fɔlɔ ye bibi na i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na c'est la situation sécuritaire même du pays qui exige cela jamana bɛ lakanabaliya min kɔnɔ bi o yɛrɛ de ye jamana ɲɛmɔgɔw obligé ka nin décision in ta barisa fɔlɔ la caman tun b'a ta n'i ko i b'a ta souvent c'était des décisions impopulaires an ye kasigi ko ye yan a fɔra ko kasigi k'a kɛ mɔgɔw kunna diyagoya a kuma cayara fo k'a ko bila bon maintenant ni jamanadenw yɛrɛ y'a dɔn nin décision in bɛ hali olu yɛrɛ arrangé barisa an bɛ tiɲɛni fɛn fɛn ye tiɲɛnikɛlaw bɛ tiɲɛni fɛn fɛn kɛ u b'a kɛ ni moto ninnu de bon n'i y'a ye a bɛ kɛ ni moto ninnu identifielen tɛ minnu b'a kɛlɛ kɛ lakana tigilamɔgɔ olu ka baara ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que u t'a dɔn moto ninnu bɔra min bon maintenant n'i ye identification kɛ ka plaque kɛ moto ninnu na hali ni attaque kɛra a bɛ dɔn ko nin moto ninnu jɔn de ta don a bɔra min mun y'a to a y'a yɛrɛ sɔrɔ yan n b'o misali dɔ d'i ma i n'a fɔ ale y'a fɔ cogo min na o fana bɛ se ka kɛ système ɲuman ye ka se k'a décentraliser région bɛɛ n'a ka numéro de série par exemple n'i ye Buguni ta ka numéro dɔ d'o ma ka Kayi ta ka numéro dɔ d'o ma moto mana se ka bɔ Buguni ka taa a yɛrɛ sɔrɔ Kayi a taara cogo di avant k'a ka don Kayi olu kan ka ɲininka e nana mun ɲini yan parce que Buguni plaque de bɛ ka fɛn na donc jamana kan réflexion baw de kan ka k'a la hali moto bɛ déplacer région dɔ la ka taa région dɔ la a kan ka autorisation de ta k'a fɔ n bɛna taa ci la yan i bɛ t'i sara gendarmerie la olu bɛ autorisation d'i ma donc i bɛ se ka bɔ nin région na ka taa nin région na mais dans la même région i bɛ se ka circuler tranquillement parce que i ka moto identifielen don mais dès que e bɛ bɔ région dɔ la ni moto ye ka taa région wɛrɛ la ça devient compliqué i taara mun na ye mais pourquoi o moto badenw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ c'est parce que nin contrôle ninnu de ma se ka bila sen kan à mon avis ni nin contrôle sera ka bila sen kan n'a fɔ a fɔ cogo min na avec le système d'informatisation nin ɲɛnabɔ ka di ni fɛn bɛɛ ye parce que i bɛ base de données de créer a la ni base de données créer a la ka base de données ninnu bila policiers ni gendarmes ka disposition na e ka numéro bɛ di dɔrɔn a bɛ taper dɔrɔn a bɛ dɔn ko karisa de ta ye nin moto ye wa a bɛ bɔ nin région na bon maintenant n'a y'a sɔrɔ a bɛ k'i kunda Kayi kan a bɛna taa mun na ye bon kelen bɛ se ka faamu fila bɛ se ka faamu mais moto 20 30 a bɛɛ ye plaque a bɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la ça c'est pas normal donc ne bolo ninnu ye fɛɛrɛw de ka se ka lakana sabati cogo min na moi je crois que nin décision ye décision ɲumanba hali n'a sɔrɔ moyen tɛ yen ils doivent se donner les moyens parce que ni kɛlɛli ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ i b'a informatiser ka base de données k'a la et puis maintenant organiser aussi an ka ko bɛɛ problème ye organisation de ani manque de communication de sensibilisation moi je crois que à la décision talen gouvernement tun kan ka communiquer kɛ dans toutes les grandes langues bon il y a pas de petites langues mais jama bɛɛ bɛ kan minnu bɛ ka caya u tun kan ka communication k'a la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye kan bɛɛ lajɛlen na ayiwa nin bɛ ka dabɔ aw yɛrɛ ka sécurité de kama gouvernement m'a dabɔ walasa ka musaka sɔrɔ a la a y'a dabɔ walasa ka aw yɛrɛ lakana ani ka lakana nɔgɔya cogo min na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ balimakɛ da donna a la hali mototigi min n'a bɛ e yɛrɛ bolo e ka lakana b'a kɔnɔ parce que ni ko y'i sɔrɔ accident bɛ se k'i sɔrɔ a bɛ se ka kɛ papier t'i kun mais moto numéro bɛ dɔn dɔrɔn a bɛ dɔn jɔn de don mais maintenant n'o si tɛ moto la i b'a ye a bɛ problème gɛlɛya bon i bɛna ye problème wɛrɛ fana bɛ yen o ye télémanie ninnu ye par exemple mɔgɔ sugu bɛɛ donna télémanie boli la vagabond b'a la n b'a fɔ a bɛɛ ye vagabond ye dɛ mais mɔgɔ sugu bɛɛ donna a la dɔw ye vagabond ye dɔw ye zon ye bon maintenant u bɛ tiɲɛni kɛ u bɛ tunu bon n'u tununa plaque tɛ moto la e t'a dɔn jɔn don bon maintenant ni plaque ninnu kɛra hali télémanie ninnu bɛɛ la sa i b'a ye tiɲɛni bɛ dɔgɔya tiɲɛni bɛ dɔgɔya ka niveau la i bɛ se ka i hakili sigilen bɛ se ka télémanie ta ka taa n'importe où parce que plaque b'a la n'a tigi ko k'a bɛ tiɲɛni kɛ a ka numéro a bɛ dɔn ko jɔn de ta ye moto in ye donc o b'u bali ka tiɲɛni kɛ donc ne bolo ninnu ye mesure min ni bɛɛ kan ka sɔn a ma hali n'a bɛ gɛlɛya dɔw lase jamanadenw ma parce que comme tubabuw b'a fɔ cogo min na on peut pas faire l'omelette sans casser les œufs barisa ni anw yɛrɛ ka secteur ta k'a lajɛ le secteur minier n'i ye damanda lajɛ olu de bɛ moto ninnu utiliser ka caya i bɛ taa moto damanda la i bɛ moto lajɛ f'a dan f'i ɲɛ dan i t'a nombre dɔn mais très généralement olu bɛ t'u ka zone de kɔnɔna la u bɛ bɔ village la ka taa damanda la u bɛ segin u nɔ la mais a ka gɛlɛn i b'olu ye k'a fɔ k'u bɛ bɔ dugu ni dugu dugu jan ni dugu jan
m'a fa tɛ kɛ dɛ mais a man ca kosɛbɛ mais maintenant il faudrait que k'olu fana sensibiliser k'u lasɔn nin mesures ma k'a fɔ mesures in dabɔra ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ka se ka insécurité kɛlɛ cogo min na olu yɛrɛ fana a bɛ se ka kɛ sababu ye k'u yɛrɛ fana dɛmɛ hali moto suɲɛni ninnu a bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ kɛlɛ donc ne bolo mesure in ɲɛna kojugu mais maintenant il faut la phase de sensibilisation phase de communication n'o ye aw yɛrɛ ka émission min kɛ bi nin émission in bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ caman ka caman faamu a la k'a fɔ a nafaba dabɔ kun ye nin de a nafa tɛ dɔrɔn ka mɔgɔw ni tɔɔrɔ ou bien k'a fɔ k'u bɛ wari bɔ mɔgɔw kun a nafa t'o ye a nafa ye jamana lakanani ani minnu yɛrɛ ta ye fɛn ninnu ye boli fɛn ninnu ye ka se k'u yɛrɛ ni la kisi cogo min na bon moi je pense que ni nin mesures sera ka bila sen kan n ye min f'i ɲɛna ka région l'immatriculation des régions bɛɛ ma k'a décentraliser pour que mɔgɔ kana fɔ k'a bɛ bɔ Kayi ka na ka plaque ɲini Bamakɔ yan o de bɛ na ni mɔgɔw salali a ko la mais par contre la région de Kayi u bɛ se ka centre dɔ sigi Buguni Sikaso ainsi de suite région bɛɛ b'i ta k'i ka yɔrɔ la mais ce qui est sûr numéro min bɛ d'i ma numéro min b'a yira k'a fɔ e bɛ nin région de la i b'a bila i kunna n'i ko i bɛ bɔ Buguni ka na Bamakɔ n'o Buguni région ye plaque ye lakanabaga minnu bɛ sirada la yen u b'i sɛgɛsɛgɛ k'i ɲininka i nakun ye mun ye bon maintenant n'a y'a sɔrɔ moto kelen dɔ yɛrɛ o bɛ se ka faamu u bɛ se ka autorisation di mais moto 20 moto 10 ninnu de nana kɛ sababu ye lakana tiɲɛnikɛla ninnu tiɲɛni minnu bɛ u fara ɲɔgɔn ka taa dugu attaquer pour ne pas dire terreur a kɛra sababu ye k'u dɛmɛ u ka baara la mais maintenant état kɛlen ka nin kɛ tan moi je crois que a bɛna ni changement ba de même Mali sécurité niveau la mobili ta an bɛ laban n'o ye d'accord ok basi tɛ b'a to monsieur Jara n bɛna e fanfɛla o ɲininkali kelen m'o tɛnku la tuguni o ye a hakilina taara a ka ca mais a kɔni tɛ ka se ka lawaleya e yɛrɛ bolo est-ce que sisan a kuma kɔni fɔra an ɲɛ b'a la a daminɛ mais est-ce que condition bɛɛ sigilen don sen kan min b'a to ko in bɛ se ka lawaleya ka se f'a dan na parce que a filɛ k'aw da don a nafa la cogoya min na. Moi je pense que Djibril ye min fɔ lakanabaliya o de bɛna to nin sen ba bi don a ko la n'i y'a jateminɛ décision yɛrɛ taara lakanabaliya de hukumu kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ moto de bɛ kɛ ka tiɲɛni kɛ bon an bɛ yɔrɔ min na ko bi ne ma dala ni mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ min b'a dɔn moto joli bɛ don Mali kɔnɔ kalo kɔnɔ nin b'a to o bɛ dɔn moto hakɛ joli bɛ san kɛnɛma ka don Mali kɔnɔ n'a donna a bɛ taa yɔrɔ jumɛn jɔn ni jɔn de b'a san donc ni jamana ɲɛmɔgɔw sera k'o dɔn déjà a b'u dɛmɛ lakanabaliya kɛlɛli la a dɔ fana ye min ye moto ka circulation bon mais malheureusement ne b'a fɔ n ko yɔrɔ la n ko a yɔrɔ limitelen don dɔɔni parce que n'i y'a jateminɛ contrôle yɛrɛ bɛ dugubaw donda ni dugubaw de kɔnɔ Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen contrôle tɛ yen i ye plaque kɛ moto la o i m'a k'a la o contrôle tɛ yen n'i nana k'i bɛna duguba de kɔnɔ contrôle bɛ yen donc radar ko min fɔra o bɛ se ka kɛ o solution dɔ ye pour que k'a dafa mais pour le moment a kɔni bɛ gɛlɛya don tiɲɛni kɛli la moto la parce que mototigi bɛɛ b'a dɔn sa k'a fɔ identifielen don i ka plaque photo bɛ se ka ta caméraw fɛ dans la rue a bɛ se ka ta témoins fɛ donc ni plaque dun numéro yera ka ban e yɛrɛ yera parce que maintenant i ka bolifɛn sirilen bɛ a lielen bɛ e yɛrɛ la donc o dama kama nafa b'a la bon wariko in fana an kan'o yɔrɔ to yen dɛ parce que plaque 12 000 francs bon par plaque je crois que nafolo don jamana tɛ jɔ min na parce que gɛlɛya fana bɛ jamana kan donc wari nafolo min bɛna sɔrɔ o fana jɔ ba bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye voilà. ok parce que Cheikh Umar o ɲininkali kelen u b'o tɛnku e fana la donc e fana bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ est-ce que a bɛna se ka lawaleya condition bɛɛ sigilen don nin sen ka se ka lawaleya wa. merci bien frère a kan ka se ka lawaleya mun na parce que kumaw la yan c'est à dire que décision do min bɛ a bɛ wagati jan yɛrɛ bɔ a kan ka kɛ yɛrɛ fana parce que n y'a fɔ jamana yɛrɛ ka gouvernance ni jamana yɛrɛ mara cogoya la parce que n'i ko jamana tagabolo de bɛ yen dakun de bɛ yen o dakun ninnu bɛ lasabati ni jumɛn ye sariya bolow de don donc an tɛ wula kɔnɔ an tɛ kungo kɔnɔ ou c'est à dire que bɛɛ b'i yɛrɛ sago de la min mana min ja i b'o kɛ non jamana organisé len de don tagabolo de bɛ kow la
donc nin tun kan ka kɛ a mɛnna e bɛ k'a fɔ i bɛ ka ɲininkali kɛ ko est-ce que a bɛ se ka kɛ ɲinan wa a bɛ se ka kɛ nin wagati nin na wa n y'o de f'i ye a kan ka se ka kɛ a tun kan ka kɛ yɛrɛ depuis ni bi ma se comment a ma se ka kɛ o wagati o bon o bɛ se ka kɛ paramètre wɛrɛw ye parce que an tun bɛ condition wɛrɛw kɔnɔ an tun bɛ situation wɛrɛw kɔnɔ mais déjà volonté min bɛ yen k'a kɛ o ye belebele o kɔfɛ an da bɛ ka to min na ka o fɔ kosɛbɛ n'o ye sécurité in ye bi o ye impératif de y'an bɛɛ ma o ye impératif de y'an bɛɛ ma parce que kuma la ani waleyaw la jatigɛ wale mɔgɔw ka action caman bɛ mené ni bolimafɛn ninnu de ye a kɛra motow ye o AES yɛrɛ jamana kan même récemment Niger attaque la ko taxi utilisera la donc o ka olu immatriculer k'a dɔn ani k'a surveiller immatriculation kɔfɛ Modi da sera ma ne yɛrɛ y'a fɔ kuma la radar ninnu jamana dɔw la hali forodi gansan an bɛ minnu kɛ forodi gansan c'est à dire que i ka vitre fumelen don i ka plaque position ma ɲi ou bien i ye mauvais stationnement kɛ ou bien circulation yɛrɛ hukumu kɔnɔ i ye faute dɔ kɛ c'est à dire que i tɛ contrôler kɛnɛ kan o tige bɛ taa d'i ma f'i ka so k'a fɔ karisa nin wagati nin heure i ka mobili tun bɛ nin heure nin yɔrɔ in na i ye nin faute kɛ nin yɔrɔ in na donc il y a nafa dɔ ye hali jamana yɛrɛ ka organisation tagabolo la non seulement jamana bɛ musaka dɔ sɔrɔ a hukumu kɔnɔ a b'a to fɛnɛ jamana kɔnɔdenw bɛ u ɲɛsin tagabolo ɲuman ma non seulement ka ɲɛsin circulation ma ani ka ɲɛsin jamana yɛrɛ baaraw hukumu kɔnɔna na comme civisme ka jɛ comme civisme exactement est-ce qu'il y a faamu ani casque ko bɛɛ bɛ na don ɲɔgɔn na casque don i kunna des fois i b'a ye dɔw b'a ye peut-être diyagoya jamana bɛ na diyagoya an ka casque don non mais a lajɛ dɔrɔn i bɛ casque don jɔnni kama i tɛ casque don peut-être primo jamana kama i bɛ casque don i yɛrɛ ka lakana de kama o bɛ cogo min plaque nin fana bɛ ten cogo kelen de la donc ka a bɛɛ immatriculer non seulement a bɛ jamana lakana a bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ lakana o kɔfɛ contrôle duguba kɔnɔ ani contrôle dugu kɔ kan an ye radar kelen minnu fɔ c'est nécessaire Modi y'a fɔ il faut aller vers une digitalisation avancée de ce truc là non seulement ça va nous permettre an bɛ wagati gagner an bɛ wari sɔrɔ jamana yɛrɛ tagabolo la ani an sigicogo la i b'a ye majɛ caman bɛ yen a bɛ o bɛɛ ta en compte a bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen bɔ yen donc a waleyali côté fila don non seulement volonté politique bɛ yen maintenant compréhension du citoyen fana bɛ yen fo citoyen k'a dɔn ni décision min taara jamana baara hukumu kɔnɔna na a ma ta ko parce que karisa cɛ ka ɲi a ma ta ko parce que karisa de ye président ye ou bien a ma ta ko parce que karisa de bɛ yen a ta kun ye jamana yɛrɛ bɛ tan de jamana yɛrɛ tagabolo ye nin de pour la bonne marche de l'État de l'administration de tout donc il faut ça donc à la waleyali c'est un impératif pour tous non seulement volonté politique kan ka kɛ pour que k'a lawaleya maintenant jamana kɔnɔdenw fana kan ka lafaamuyali caman sɔrɔ n balimakɛ da sera a ma sisan communication jamana yɛrɛ fana kan ka communiquer kosɛbɛ k'a yira citoyen na nin kɛkun tɛ insécurité de y'a to bi a yakubayara k'a ta yɛrɛ ba la ka vitesse ba don a la k'a se nin ma mais c'est à dire que plaque ka véhicule a kɛra moto ye a kɛra mobile ye u ka immatriculer a kan ka kɛ de donc bɛɛ ka sɔn donc an bi jɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ok Basida Mori o ɲininkali kelen min na e fɛnɛ kɔ n y'a fɔ n ko hakilina kɔni taara siɲɛ caman a ma se ka lawaleya mais cette fois-ci e yɛrɛ bolo se condition bɛɛ sigilen don sen kan min b'a to a ko in bɛ se ka lawaleya bon d'abord dɔw b'a kuma la ko 2009 k'a ɲɔgɔn dɔ kɛra hakili la état ye continuité de il faut avoir d'abord le courage de faire l'état des lieux par rapport à la situation de 2009 deuxième élément c'est que mara la fɛn tɛ yen min tɛ se ka kɛ quoi marabaga yɛrɛ bɛ lahalaya ni hukumu jumɛn kɔnɔ ka da a bɛ décision min ta o de bɛ décision dɔw appliquer gɛlɛya élément sabanan ye fɛn min ye décision tabaga fana tɛ décision appliquer quoi jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ye nin décision ta mais a contrôler bagaw k'a sigi sen kan finitigiw de don circulation ni dugubaw kɔnɔna la maintenant mɔgɔ min b'a ɲini fɛ ko nin sariya kolokisɛ taara k'a kan ka boli bɛɛ kan mais kɛrɛnkɛrɛnya la
a fanga ban an de la k'a boli aw kan bon a fanga min b'e la k'a boli ne kan e yɛrɛ ni sariya in bɛ cogo di o bɛ sariya in bolili ne k'a nɔgɔya quoi n b'a fɔ cogo wɛrɛ la tenitigi minnu bɛ yen minnu chargelen don ka sariya yɛrɛ boli jamanadenw kan f'olu fana de ka a lajɛ olu yɛrɛ ka kɛ sariya in kɔnɔ a lakika la 100% pour que a ka nɔgɔya a application ka nɔgɔya mɔgɔ min olu minnu yɛrɛ b'a a latigɛ ma fɛn wɛrɛ bɛ yen o ye c'est que ni nin ko in sigira sen kan ani an ye système de digitalisation min fɔ wari yɛrɛ tɛ tɛmɛ bilen circulation na quoi papier de bɛ d'i ma dɔrɔn e bɛ taa sara trésor de la a dɔw la mɔgɔ caman bɛ kuma caman fɔ circulation ko kan a bɛ se k'o éviter quoi élément wɛrɛ ye mun ye c'est que u ye exonération kɛ mobili kɔrɔw ye quoi plaque ko la maintenant ne bolo u bɛ se ka o nɔgɔya kelen fana jate minɛ moto kɔrɔtigiw ye minnu ye décision tara k'a sɔrɔ moto bɛ minnu bolo pour que k'a nɔgɔya maintenant min bɛ se ka far'o kan o ye moto tala fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ dédouanement bɛ kɛ i tɔgɔ la i ka moto bɛɛ mais plaque kɔni mɔgɔ min bɛ n'a san a bɛ k'o de tɔgɔ la o u ka possibilité di commerçant ba fɛn fɛn bɛ na ni moto ninnu ye i bɛ moto wari min sara ani plaque wari ka sara ɲɔgɔn fɛ gouvernement bɛ se k'o fɛɛrɛ tigɛ o maintenant ne nana moto san de fait que e bɛ plaque wari fara moto kan e bɛ moto san min bolo o bɛ papier ni dɔ di e ma ni gouvernement bien évidemment ni commerçant bɛnna jago cadre kɔnɔna la e ma n'i ka moto san dɔgɔkun 2 dɔrɔn e bɛ commerçant bɛ papier ni min d'e ma e bɛ taa n'o ye dɔrɔn plaque taayɔrɔ la k'o yira dɔrɔn o b'a sɔrɔ e ka plaque bɔra u b'o d'i ma o tɛ yɛrɛ fana baliya o t'a ko teliya ko ka o min ye ko ka nɔgɔ o min ye a bilali sen kan bɛ teliya ka ɲɛ quoi donc i tɛ moto san bilen ka tila ka taa aran kɛ ko plaque ka taa bɔ ka bin wɛrɛ kɛ dɛ moto bɛ san min bolo i bɛ plaque wari fara moto san wari kan o bɛ papier dɔ d'e ma dɔgɔkun 2 rendez-vous bɛ d'e ma e bɛ taa plaque bɔyɔrɔ la o b'a sɔrɔ plaque bɔra e tɔgɔ la maintenant feere fana ka kɛ ni carte biométrique ye ou bien carte nina ye quoi n b'o fɔ mun na parce que olu base de données bɛ yen ko o tɛ mɔgɔ caman bolo n bɛ ka na o ne bɛ fɛn fɛn fɔ i b'a sɔrɔ a tɛmɛsira yɔrɔ bɛ yen n tilala la maintenant carte biométrique ni carte nina o ka kɛ sanni latigɛ sababu ye parce que olu ye base de données minnu bɛ yen o nafa bɛ kɛ min ye min bɛ moto san n'a bolo depuis ale bɛ latigɛ quoi ale bɛ dɔn quoi ko nin ye kari machine ye parce que information fɛn fɛn bɛna di biométrique ni nina kan o bɛ base de données dɔ kan ka ban o yɛrɛ kelen de bɛ tila ka ci tuguni plaque bɔyɔrɔ la pour que a ka plaque sɔrɔ maintenant o tɛ mɔgɔ minnu bolo e ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye i la ko dɔnnen don n'i tɛ dɔ fa ye i ye dɔ den ye o n'i tɛ dɔ den ye i ye dɔ ba ye o ou bien dɔ y'i bɛnkɛ ye ou bien i ye dɔ bɛnkɛ o y'a ye en tout cas n'i bɛ hadamadenya hukumu ɲɛnɛma kɔnɔ parce que n'i tɛ nin si kɔnɔ i b'a sɔrɔ ban kɛr'i la de donc o kɔrɔ e ni moto yɛrɛ man kan quoi mais mɔgɔ minnu ni e tɛ se ka biométrique t'e bolo ou bien nina t'e bolo i fa ka biométrique bɛ se ka kɛ sababu ye pour que e ka lakodɔn i fa ka sanni bɛ se ka kɛ n'i fa ka biométrique ye ni don min na ɲinini bɛ moto plaque ko la ko moto ni ko dɔ liélen don ɲɔgɔn na i fa ta bɛ k'i fa fɛ o i bɛ ye o donc il va falloir que kunkolo yɛrɛ de ka baara kosɛbɛ kosɛbɛ jamana in kɔnɔ ne b'a fɔ n fɔyɔrɔ bɛɛ la mɔgɔ caman bɛ se k'a faamu ko mun tɛ se k'a faamu ne ni n ka denmisɛnninya ne ma jamana ye jamana min marali ka nɔgɔn en tout cas farafinna worodugu yan fan fɛ ka Mali bɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ min nana a lakika la Mali ni maliyɛnw kama n m'a fɔ i tɛ gɛlɛya sɔrɔ dɛ
mais a gɛlɛyaw bɛɛ bɛ girin ka yɛlɛma ka kɛ nɔgɔyaw ye i bolo donc même papier yɔrɔ min kan fana o proposition ninnu bɛɛ kɔfɛ sɔrɔko décision ka ɲi mais sɔrɔko gɛlɛya bɛ o de la n k'u ye exo min kɛ mobiliw la u bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ moto ninnu donc n'o fɛɛrɛw tigɛra sɔrɔko gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan olu fana ka nɔgɔya dɔw réfléchi k'a fɔ ko ka kɛ bɔda ye communication sensibilisation bɛ nɔgɔya o fana la pour que parce que ne dalen don a lakika la nin tɛ lakana baara dɔrɔn ye quoi jamana yɛrɛ taaɲɛ bɛ nin na don nataw la parce que base de données ninnu bɛ se ka fɛn baden de kɛ min ni nin tɛ kelen donc ne bolo a bɛ se ka kɛ mais minnu y'a décision ta a bɛ latigɛ minnu fɛ olu yɛrɛ lakika ka kɛ décision kɔnɔ fɔlɔ à 100% pour que a bɛ latigɛ jamanaden minnu kan ani u ka sababu ɲini interdiction kɛra moto minnu kan u ka système in décentralisé pour que o moto ninnu ka continuer ka boli mais u ka immatriculer a ka lakodɔn parce que a gɛlɛya in ne ka faamuyali la lakodɔnbaliya gɛlɛya donc peut-être Diallo yɔrɔ min fɔ e ne y'o fangele ka région bɛɛ ka plaque ne fɔlɔ de y'o fɔ yan ne fɔlɔ de y'o fɔ peut-être e ma ne su ne de décentralisation kuma fɔ plateau in kan fo kɔrɔya Diallo y'a appuyé d'accord donc Bokar ne bɛna je suis à la place comment on appelle malendien kuma bɛ se ka mun fɔ quoi décision talen a bɛɛ ko a ɲɛna tiɲɛ don mais a bɛ dɔw kunna ɲɛnawoloma dɔ bɛna kɛ dɔw kan ka aw kan ka mun minɛ o t'olu minɛ mun ma kan minɛ o b'olu minɛ o taa sariya b'olu kan an b'a ta misali la comme les véhicules non immatriculés a jira ko ka plaque kɛ a bɛɛ la yala est ce que an bɛ yɛrɛ ɲininka o fasodenw bɛ nin hakilina nin fɔ nin est ce que hakilisi bɛ se ka kɛ bon décision mun taara nin est ce que a tɛna kɛ yɛlɛma woloma ou bien a kan ka kɛ cogo. Ok, merci beaucoup. Question Yana, mais je crois que Modi Dabdo a kuma la dɔɔni. Il faut que tɛnɛtigila ka dɔrɔn tɛ dɛ parce que an bɛ a fɔ olu de mais très généralement mɔgɔ wɛrɛw b'a kɛ min t'olu ye. Ne ka kuma bɛ yɔrɔ min ye n y'a kuma je parle en connaissance de cause n m'a fɔ ko telula mɔgɔw don dɛ en général y'a fɔ ma n y'a fɔ n ko a kuma bɛ fɔ. n y'a fɔ n bɛ fɛ ka min fɔ i ka jaabi b'o kɔnɔna la quoi c'est pour dire que n'aw ma ɲɛ aw ye décision ta aw fɔlɔ de kan ka décision appliquer aw yɛrɛ kan fɔlɔ. jɔn fɔlɔ olu yɛrɛ olu juma o ye n bɔra ko n bɛ k'o cas de citer o n k'i ma n ko tɛnitigi a bɛɛ tɛ dɛ tɛnitigilamɔgɔ dɔw bɛ yen olu t'a dédouaner. donc Diallo jɔsima jɛbɛ donc tigilamɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ membre du douane. o t'a dédouaner. o bɛ se ka kɛ cogo di. o camanba de tɛ dugu o la bɛɛ bɛ yan an bɛɛ b'a kalama. non ne t'a kalama bɛɛ b'a kalama voilà bon camanba de bɛ yen olu dɔrɔn tɛ tɛnitigilakaw dɔrɔn tɛ an b'a ye hali mɔgɔ minnu bɛ justice la magistrats b'a kɛ artistes b'a kɛ dɔw yɛrɛ b'u tɔgɔ de sɛbɛn plaque kan i y'a faamu hali Mali fonctionnaire baw b'a kɛ minnu ye directeur de service ni fɛnw ye i b'a ye mobili b'u bolo plaque t'a la n'u sera yɔrɔ la u bɛ carte yira u bɛ tɛmɛ bon ne e y'o kɛ. mais Diallo ne ma se k'o yɔrɔ de faamu. o baden de bɛ yɔrɔ min na u bɛ carte yira u bɛ carte yira u bɛ tɛmɛ. o bɛ se ka kɛ cogo di. a delila ka kɛ ne la dans la circulation dɔ tun bɛ ne ɲɛfɛ plaque t'a la vitre fumelen don polisikɛ y'a fiyɛ a y'i jɔ bon n taara fɛn o fɛn yɛrɛ polisikɛ la a k'a ka taa après polisikɛ nana ne fiyɛ. ne dun plaque bɛ ne la n ka fɛnw bɛɛ dafalen don mais a don assurance tun bannen don a ko ne ma ko papier o ne ko mais e bɔra ka nin min bila sisan plaque t'a la vitre fumée n ko pourquoi e y'a bila ka tila k'i ɲɛsin ne ma ne min filɛ plaque bɛ ne la a ko non ko c'est importé que c'est les avantages du métier. C'est les avantages du métier. Donc c'est eux qui disent ça, que c'est les avantages du métier. Voilà, c'est pour dire que tu es il m'a fait un avantage. Mais moi, ça m'a un peu tiqué, donc il n'y a pas de problème. Non, viens-tu, voilà, viens-tu me balayer. Donc d'accord, je vais payer. Vous avez reçu quelqu'un. Entre Orange Money et là. Donc bon, infraction qui est jolie, et Orange Money est là, infraction est jolie, au 70. À quoi faire un bureau. Bon, tu vas voir que nous avons fait
ça veut dire que ko glana ma glan ka sigi 100%. Merci, ma question est là-bas parce que voilà, tout le monde pose la question. Ma glan ka 100%. Pour ka glan ka nye. Moi de kuma do fo. Il faudrait que état ka lajɛ olu fana minnu ta solasi fɛn fɛn bɛ yen polisi fɛn fɛn bɛ yen gendarme sisi ni plaqué tout ka fɛn na état ka moyen d'u ma sa facilité dɔ d'u ma u k'a kɛ gratuitement. Mais Diallo o yɔrɔ la mais il faut qu'on juge il faut qu'il ka taa au fond état k'a ka moyen d'u ma olu tora u ka membre san donc état le bɛna k'olu dɛmɛ ka moyen jumɛn olu d'u ma. faut que fɛn dɔ bɛ yen komi a bɛ fɔ ko ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye. cogo di. I m'a faamu ko dɔ bɛ yen n'a kɛra ka ban o kɛra ji bɔnnen ye o. non mobili donna ka ban a tigi tɛna se k'a labɔ. I y'a faamu bon a dun tɛna se k'a jɔ fana donc ne bolo i bɛ facilité de k'a ye i n'a fɔ a ye min fɔ sisan ko facilité ɲɔgɔnna kɛ moto la c'est-à-dire facilité in ye jumɛn ye k'a fɔ bon karisa aw min bɛ nin condition kɔnɔna la an bɛ nɔgɔya da k'aw ye aw ka t'aw bila en règle. Ah mais est-ce que ça c'est juste est-ce que c'est normal? Non mais quand tu veux régler les choses comme ça là hali exonération min filɛ c'est pas juste. An bɛna ale o an bɛna ale o. Exonération c'est ouais mais jamana y'a dabɔ pour que an ka bɔ nin kɔnɔ parce que n'an taara don kɔnɔ olu ye détail ye a kuma bɛ caya bon i b'a ye min yɛrɛ kan ka appliquer o yɛrɛ bɛ décourager. I y'a faamu mais maintenant ni mesure ninnu kɛra i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na hali décision dɔw bɛ d'abord le déplacement e ka mɔgɔ labɔ région dɔ la ko f'a kana plaque ɲini Bamakɔ i b'a ye a bɛ décourager a bɛ salaya baara la mais par contre n'a b'a a yɛrɛ ka région na a ka sɔrɔ a la c'est facile pour lui ka taa plaque ɲini bon maintenant min ye minnu ma u ka mobili dédouaner i bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ok siɲɛ wɛrɛ aw b'a kɛ tan an bɛ ne nɔgɔya aw bolo mais siɲɛ wɛrɛ a tɛ kɛ tan bilen o kɔrɔ bere taara sisan siɲɛ wɛrɛ application bɛ kɛ bɛɛ kan mais bɛɛ k'i bila sariya kɔnɔna la bon ne kɔni bolo o fana ye solution ye min bɛ se k'a to minnu plaqué tɛ minnu ka mobili la u bɛ se ka t'u yɛrɛ régulariser cogo min na bon maintenant moto fana bɛ ten nɔgɔya mana kɛ sisan minnu bɛ an ka services ni fɛnw na parce que comme on le dit aussi la fonction aussi a des avantages. Il faut accepter cela. Hein. Comment ça? Quel genre d'avantage? Mais Bokele, ne fonction dans la journaliste, ne pas journaliste, ne m'en dire elle là. Ani moi mi qui est dans la rue, il va entrer tout le monde à quel temps parce que les collègues, il y a femme, on lui avantage, on lui avantage, on lui tu sais, Malaya là au Téban quoi. Surtout chez nous le social là a trop primé. Bon, le social là qui nous a dit. Ah mais bien sûr, mais il faut faire avec. Bon maintenant faire avec maintenant ça veut dire quoi? Il veut mesurer ta. Mesure minnu b'a to bɛɛ b'i bila règle kɔnɔna la mais maintenant comme a y'a fɔ cogo min na souvent mɔgɔ min bɛ sariya ta ale bɛ ɲinɛ ko sariya in b'ale yɛrɛ concerné donc lui-même il doit se mettre en règle. Ok. Il m'a fait moi vis-à-vis de la loi, c'est-à-dire que tu sois porteur, que tu sois homme de la loi, que tu sois artiste, ni ma yeye mobile ça, c'est une obligation de mettre une plaque. L'État a décidé. Et l'État a le dernier mot. Donc maintenant, à mon avis, nous l'aurait appliqué, nous pouvons appliquer un citoyen lambda, on ne verra pas de problème. Okay. Mais maintenant, comme nous m'avons appliqué au Lureka, ou qu'a appliqué en cas, là c'est 2 poids 2 mesures, de une frustration. Merci. Mais maintenant, je crois que cette fois-ci, ils ont trouvé une solution à ça, à appliquer Bella Djeleneka. Il y a sur la CIO, il y a procureur, il y a Niéwo, Diago, il y a plaqué Kala. Bon, maintenant, vitri filmé, il faut dérogation de Kadima, autorisation de Kadima, parce que moi, je vais faire circuler ni mobile normal et n'a pas ennemi. Moi, je sont connus, c'est pour leur sécurité. On veut de mobile filmé le là, ambassadeur au beau là, chef militaire au beau là, ainsi de suite. On leur a sécurité. Mais état de dérogation de Kaduma. Mais ni éminent dérogation t'es ébolo, immédiatement mobile est à fourrière là. Fin, il est pénalisé follow. Et quand il y a une pénalité misra. On peut fier et puis vite filmer mais boire là qu'à sera kangarda yi. D'accord. Voilà donc ne bolo nous mesure na respectera à kachala fait et afin nous be dabla quoi. D'accord. Bogar na kuma na to tingi c'est jusqu'à présent Jibril n'a pas encore convaincu. Il m'a encore convaincu non on met plateau de Kaouta. Bon comment on appelle Solomon o ningal kele parce que faut que anga dia ya fama parce que akuma be dugu kono fan be et obéissant en
là il y a une décision ta a ɲɛna est-ce a bɛna se k'a appliquer parce que on va dire que les gros poissons o tɛ taa olu fan fɛ dɛ bon o bɛ taa jɛgɛmisɛnninw de nɔfɛ pourtant bɛɛ b'a fɛ ka kɛ kelen deux hommes taara a diyara bɛɛ ye mais est-ce que deux hommes pour que bɛɛ ka sɔn dɛ donc sariya nin est-ce que a se ka ma kan ka boli bɛɛ de kan wa parce que n'a ma boli bɛɛ kan a ma ɲɛ sɔrɔ siɲɛ tɛmɛnen minnu na an bɛ se k'o kelen na parce que jamanaden gansan filɛ nin ye a ɲɛ bɛ ɲɛmɔgɔw la a ɲɛ b'a la ɲɛmɔgɔw olu tɛ pilaki san olu tɛ pilaki sigi wa u t'a sigi cogo min na u bɛ tila ka taa o daga u somɔgɔw ye donc olu ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔw t'a ta mais ale wari ɲɛnama t'a bolo mais a wajibiyalen b'ale kan donc a fana bɛ muruti wa n'i y'a jateminɛ a daminɛna wagati dɔ la Mali la après mɔgɔw y'a tali dabila pewu i b'a sɔrɔ a ko bɛ bila dɔɔni dɔɔni mɔgɔw b'a bila parce que i b'a dɔn mɔgɔw tɛ injustice fɛ bon ne ye fɛn kelen jateminɛ ou bien fɛn fila Mali la fo an k'o bila fɔlɔ an ka ɲɛmɔgɔw y'u sen don tubabuw ka samara kɔnɔ tubabuw tun b'an mara cogo min na an ka ɲɛmɔgɔw b'a fɛ k'an mara ten u ka ɲina k'a fɔ ko sisan jamana in y'an bɛɛ de ta ye an bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye donc olu man ka mara komi tubabu o ye fɔ mais i ka bamanankan na ne m'o de faamu k'o don sabara senkɔrɔ cogo di don a kɔnɔ ka c'est-à-dire que tubabuw bɛ marali min kɛ olu y'a essayer k'o marali de fana da farafin mais mara sugu jumɛn par exemple c'est-à-dire k'i yɛrɛ fisaya n'u ye tubabuw b'o kɛ a ka mɔgɔ fisaya ni mɔgɔ ye tubabuw tun bɛ kuma min na colonisation tubabuw tun ka fisa n'anw ye o de kama farafinna hali an ka mentalité n'i y'a jateminɛ o de complexe b'an na hali bi tubabuw tun y'an ka ɲɛmɔgɔ ye mais en même temps an marabaga tun don e ma y'ale bamanankan na fɔ ko fɛn jamana tigi jamana marabagaw non jamana ɲɛmɔgɔw de don marali tubabu de y'an mara d'accord an ka don ne ka question donc sisan exception minnu bɛ kɛ i n'a fɔ sisan sodasikɛ b'a ka bere bɔ k'a d'a ka tableau de bord kan n'a nana se polisiw ma a bɛ tɛmɛ plaque t'a la foyi t'a la mais est-ce que ça c'est normal c'est pas normal ok a man ka kɛ ok bon les avantages liés à la fonction a ye min fana fɔ par exemple ko k'u dɛmɛ ɲɛmɔgɔ ninnu dɛmɛ ka plaque ni plaque sɔrɔli nɔgɔya quoi o man ka kɛ o ɲɛmɔgɔ nafolo b'olu kun jamanaden gansan nafolo tɛ min kun obligé don k'a ka plaque wari bɔ ni ɲɛmɔgɔba in juriste ba de don ou bien sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ de don wari bi d'o ma k'o dɛmɛ non ni mɔgɔ bi dɛmɛ fantan de bi dɛmɛ donc ne yɛrɛ fɛ o de kan ka dabila pewu n'o ma dabila fɛn tɛ taa yɔrɔ la dɛ plaque ko tɛ taa yɔrɔ la parce que petit à petit bɛɛ b'a bila voilà parce que fo jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la d'accord Bokar kuma tɛ nin parce que il faut te mettre à la place i y'a faamu Diallo o ɲininkali kelen ye voilà ok Bokele i b'a dɔn il y a pas de citoyenneté spécifique selon moi ne ka faamuya la ni sariyaw bɛ cogo min c'est-à-dire que sariya tɛ ta ka a bɛ dɔ de b'a labato dɔ t'a labato ou bien k'a fɔ ko avantage dɔ de kan ka di même o avantage ninnu an bɛ ka avantage minnu fɔ les avantages liés à une fonction a avantage siraw dɔnnen don a siraw sariya bɛ min fɔ u kan o fana dɔnnen don donc ka plaque kɛ bɛɛ ka plaque kɛ o ne miiriya t'a la ma sariya gafe kalan min b'a fɔ ko karima sira ka wusa ni karima sina ne tun bɛ ne ɲininka a la ni ko k'a tun bɛ ma bɔ a bɛ yɔrɔ jumɛn la a k'o ɲɛfɔ a ɲɛna o sariya tɛ fan si il faut être au Mali pour que i ka fɛn dɔw ye je pense que alhamdulillah an caman an fɛn fɛn bɛ yan an bɔra an taara yɔrɔ wɛrɛw la Jara y'a fɔ tubabuw fɛ yen ale y'o min fɔ komi a ye colonisation fɔ o ye anw fɛ yan u y'o de yira anw na mais o tɛ togo jumɛn tubabuw yɛrɛ kelen fɛ yen bi plaque bɛ togo jumɛn plaque fɛn fɛn kan ka don véhicule fɛn fɛn la a tɛ ku i la yɛrɛ c'est à dire que citoyen i kɛra responsable ye o i kɛra hali ministre ye o c'est e t'a miiri yɛrɛ k'a fɔ ko ne bɛna véhicule dɔ san ko n bɛ bɔ ni kɛrɛfɛ sirani ye a tɛ immatriculé ou bien n b'a san de façon frauduleuse k'a fɔ n bɛ boli n'a ye donc o culture de kan ka na o culture de kan ka kɛ mɔgɔw la o culture ye mun ye a bɛ fɔ culture de ma comme j'ai l'habitude de le dire c'est à dire que an ka problème ba c'est les citoyens ni n ko citoyen a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ minnu bɛ fanga la ou bien min bɛ jɔyɔrɔba dɔ la ko t'a la mais les citoyens avant d'être responsable à tel parti mais lui il doit se dire que k'a fɔ bon ne ye nin o responsable o ye maloya yɛrɛ de ye ale ma parce que sariya min bɛ yen ale yɛrɛ y'o la gosi fɔlɔ
et jara fo to mina kami ba nyemo toni fle jamana kono do nyebe mina mado surtout en jamana kono e famia mse ga fo kalan famia o ma labolike so malen bi ko don mais ka tuwabu kalan ke ma chama to ogumun kono nana uta a tuwabu kan semeni ni a fendo mo chama to don donc aminu be nyemoya la aw be waleya min ta ka ɲɛsi ni sharia karima sinama ani jamana jɔ ogumu kɔnɔ na ina fɔ plagi la a be waleya min ta mais mɔgɔ min bo jamana kɔnɔ den min bo n'o t'a dɔn a be ko kɔnɔ o de don mais en réalité o tɛ bon il va falloir que o compréhension de ka na bɛɛ lajɛlen na ka volonté politique accompagner pour que c'est-à-dire que an be sogo an la sogoyalen be jamana ɲuman minnu na n'an b'u ta exemple la kuma bɛɛ n'y a fond la sous-région en Corée en crève droit est-ce qu'il va donc que les gens sont pénalisés à travers des radars et reçu beta douma sodé ou temeno ere ogumun kan san et reçu est digital et puis reçu avec dima avec si maiga téléphone na ka finyana ni doin ni wakati tu as tel délai igata ni faute ni corriger ni faute ken yoroina igata aboui. Donc tu vois au bay utilité de non seulement jamana be soroke mais la gana fene ogumu konona na jamana kono dia ere fene ni jamana sigi toya ogumu konona na ambi jamana ba minu envier ka en ba fo ni jamana karma sina beta culture de do éducation de do famille de do. Donc il va falloir qu'on se dise que non mais il y a pas de citoyenneté spécifique. OK. Hein? Ka foko citoyen doka usani doé até. Bon, anecdote dobé, moi je peux témoigner ça depuis à Sharia Tara. Nebe porteur minun don. Mais minun don, il sait que moi minun don. Je sais pas naso ni bedo. Et nebe fait donc quand même. Wakati laban mina sani bikasi anga ɲɔgɔn ye a bɛɛ taara plagi k'u ka mobile la. Ah OK. Moi même je leur demande mais karisa et plagi be kun pourquoi pas il t'a nɔrɔ jusqu'à ce que bire ka se a ka fɔ ko bɛɛ ka nɔrɔ e b'a nɔrɔ. Ah bon tu vois donc il va falloir que an ka bɔ o kɔnɔ an bɛɛ ka c'est-à-dire que ka jamana yɛrɛ culture don an bɛɛ na jamana bɛ lamara ni ogumu min ye an bɛɛ ka baara kɛ n'o ye pour que jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Bokar o kuma tɛ nin ye n'o de fɔ fasodenw parce que ɲɛ in bɛ ɲininkali kɛra je me mets à la place de i y'a faamu ko k'an ka sigi k'a lajɛ est-ce que a bɛna laban mais décision min taara a diyara bɛɛ si kana bɔ si la Modi n b'a dɔn e ye kuma ta i y'a essayé ka kuma bila o ɲininkali kelen e bɛ se ka mun de fɔ Modi. Bon ni décision min tali filɛ nin a ka lawaleya. Parce que dɔw ko ye k'a mɛn k'a dabɔra an fɛn mais ko a bɛ ka mun ma k'olu tɛna bɔ tɛ nɔfɛ wala. Voilà ni décision min tali filɛ nin a ka lawaleya o de bɛ bɛɛ nafa mais hali n'a ma lawaleya se yen n'ala ye sini kɛnɛya di don min na n'a jamana in kɔnɔ a bɛ lawaleya lakika la quoi. A bɛ lawaleya a lakika la 100%. A lakika la 100%. Nul n'est au-dessus de la loi. Bon. Maa si den kelen de tɛ yen k'e bɛ sariya sanfɛ a décision ka ɲi jamana ma o de bɛ lajɛ mɔgɔ ɲɛda tɛ lajɛ o. N'a ma se ka sigi sen kan zen tuguni n'ala ye sini kɛnɛya di don min na a bɛ sigi sen kan sariya kisɛ min n'a bɛɛ b'a bonya hali minnu b'a sigi sen kan. Ouais mais Modi e k'an bilasira bɛɛ b'a bonya o jumɛn i b'a fɛ ka mun de fɔ. C'est-à-dire a sigili sen kan baara kan ka kɛ dɔw de fɛ i bɛ discussion fɛn fɛn ni scepticisme fɛn fɛn ye a ko la mɔgɔw b'a fɔ de an b'a kɛ mais ninnu dun o de la n ko i ma a ka sigi sen kan sisan o de ka ɲi parce que jamana bɛ bɔ a yɛrɛ la ka taa dɔɔni sira dɔ fɛ mais hali n'o ma kɛ don bɛna na i bɛ fɛ n ka min fɔ n b'a f'i ye quoi. Mais ni tigi wo voilà mais ne ma kuma maa sugu ye jamana kɔnɔ bɛɛ b'a a sariya kisɛ bonya n'a ma kɛ se don min na a bɛ kɛ o. Parce que jamana kanu filɛ a bɛ yira kɛwale de la pour que jamana kanu ka jamanadenw minɛ a bɛ bɔ ɲɛmɔgɔ bɛ jamana minɛ cogo min ni ɲɛmɔgɔ ye jamana minɛ ka degun kɛ kɔmɔgɔw ka lafiya ye o degun min
bɛ k'ale kan n'o lafiya bɛ kɛ jamanadenw kan o lafiya de bɛ taa wolo jamana kanu la parce que jamana bɛ lakanya bɛɛ bolo hakɛw bɛ lakanya bɛɛ bolo sɔrɔw bɛ lakanya bɛɛ bolo wa taaɲɛ ye kelen bɛɛ bolo jamana de bɛ ka taa ɲɛ bon ni nɔgɔyali kan ka kɛ ne bolo ɲɛmaayɔrɔ tɛ quoi ɲɛmaayɔrɔ ye min ye mɔgɔ minnu bɛ sara ta quoi o yɔrɔ tɛ quoi peut-être e bɛ fɛ n k'a fɔ tenitigiw nɔgɔya ma kan ka kɛ ten ne ma fɔ voilà ne kuma question de posé Jale a fɔ ko ninnu ne ko ayiwa e fana an ka kuma voilà an ka tɛmɛ ni voilà sans poser la question que de poser voilà an bɛ ka kɛ exemple mais a tila b'a fɔ ko awɔ n bɛ ka na o d'accord t'a la don bɛna na quoi tenitigi minnu chargelen don ka sariya yɛrɛ appliquer n'a sɔrɔ bi dɔw t'a kɔnɔ ou bien ni dɔw ma don a kɔnɔ don bɛna na u bɛɛ bɛ don a kɔnɔ d'accord parce que de fait que u sɔnna yɛrɛ teni la fɔlɔ o ye ka sɔn koba ma jamana ye quoi donc nin tɛ se k'u kɛɲɛ u bɛ se o d'accord mais n y'a fɔ cogo min na n'i bɛ ko o ko kɛ a kɛ sira fɛ sira min ni jamana kanu bɛ mɔgɔw minɛ n'u bɛ don ko caman na gɛlɛya la ni nɔgɔya bɛ kɛ se tɛ jamanadenw min kɛ hali o nɔgɔya yɛrɛ o tɛ kɛ sariya kɔfɛ dɛ sariya bilalen a sen kan 100% o kɔnɔna dɛ nɔgɔya bɛ ɲini yen de donc ne kɔni ka faamuyali y'o de et puis Bokele mara la n'a ka ca bɔɲɔngo la minnu bolo quoi ko l'espoir est permis quoi jamana in sini quoi avec kabako ye quoi ok o ne hakilinata o ne ka conviction d'accord y a pas de problème Bakari i b'a ye c'est à dire n b'a fɛ k'a jira sunna fɛn o fɛn sɔn bɛ ka an lajɛ question bɛ yen bɛɛ k'o hakili latigɛ c'est à dire a tɛna fɔ ko bɛɛ bɛna kɛ anw kan ka kɛkun de ka se ka walawala min b'a to mɔgɔw bɛ se k'a faamuya parce que faamaw fana tulo banna o b'a fɔ a ko nin a b'olu fana bilasira a bɛ cogo min na voilà kosɛbɛ maintenant Jalo ne bɛ ɲininkali min tɛngu e la ni baara pour que a ka se ka lawaleya a ka kɛ bɛɛ sago e yɛrɛ bolo faamaw jɔyɔrɔ ka kɛ jumɛn population fana jɔyɔrɔ ka kɛ jumɛn. D'accord, merci beaucoup. Baara in yɛrɛ gɛlɛmama yɔrɔ fɔlɔ ça c'est la lourdeur administrative. O yɛrɛ de bɛ mɔgɔ caman décourager ka taa plaquer ko la. Sɛbɛn sɔrɔli. Wari b'i kun i bɛ taa i bɛ se ka 3 mois kɛ munumunu na. La lourdeur administrative du Mali ça pousse les gens à aller dans l'informel. Cɛkɔrɔba ko la lourdeur administrative ko la ko kɔrɔ ye mun ye dɛ a kɔrɔ ye min ye e kan ka taa sɛbɛn dɔ ɲini nɔgɔya la mais tellement qu'u bɛ la munumunu o sɛbɛn ɲinini nɔfɛ f'i yɛrɛ bɛ décourager sɛbɛn in kan o de lourdeur administrative ye nafolo b'e kun i bɛ wuli k'i bɛ taa pour que douane na sisan u ye guichet unique kɛ fɔlɔ la i bɛ mobili i tun b'a boli ka don yan mais pour que e k'a dédouaner mobili f'i k'a jɔ i bɛ se ka kalo 6 kɛ mobili jɔlen bɛ e dun ye mobili san i ka boli de kama bon i b'a dɔn diyagoya i bɛ taa don CH ko la ni terikɛ dɔ sɔrɔla se i bɛ t'o ka carte d'identité ɲini walasa ni polisiw y'i fiyɛ i bɛ se ka tɛmɛ cogo min na an bɛɛ bɛ nin kɛ. sɔrɔsi ko in b'i da la dɛ. ayi c'est pour dire que olu facilité dɔ b'olu ye ka tɛmɛ anw civils fana kan. non non Jibi mɔgɔ ma sɔn yɔrɔw la. sɔnni ni sɔnnibaliya ça c'est autre chose mais n bɛ fɛ ka min f'i ye mɔgɔ dɔ bɛ faveur dɔ sɔrɔ Bokele hali président n ko sira bɛ tigɛ fɛn mana kɛ rouge mɔgɔ man kan tɛ k'i jɔ a ni président bɛna est-ce que fɛn bɛ président ça c'est les avantages de la fonction n bɛ fɛ ka min f'i ye fonction bɛɛ n'a avantage don i m'a faamu wa sinon fɛn bɛ e bɛ taa sisan fɛn bɛ rouge la i b'i jɔ mais président bɛna a bɛ fɛn jeni ka tɛmɛ policier bɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ président fiyɛ o la donc o y'a ka avantage ye c'est pour te dire que fonction bɛɛ n'a ka avantage don mais n ko i ma n ko min yɛrɛ bɛ mɔgɔw pousser ka taa a ko ninnu na ça c'est la lourdeur administrative i ka nafolo b'i kun i bɛna k'i b'i ka mobili dédouaner o b'i bila ta ka segin na fo e yɛrɛ bɛ décourager bon maintenant e dun ye mobili san a bolili kama n'i tɛna i ka mobili kura jɔlen to so kɔnɔ ka moto taxi ta bon finalement i b'i débrouiller de sa ko bon n bɛ n débrouiller sani plaque ka bɔ i bɛ mɔgɔ caman plaque to ka mobili la a caman o dɛ n bɛ ka n débrouiller sani n ka plaque ka bɔ bon i b'o dɔw de olu bɛ sans plaque ta ka boli n'a ye sinon mɔgɔ ja bɛ gɛlɛya cogo di k'a bɛ sans plaque ta a caman ta bɛ dossier bɛ en procédure
bon k'i jɔ de sisan po dossier ka ban an ka plaque sɔrɔ k'o k'a la o patience tɛ dɔw la dɔw bɛ don mobili ninnu kɔnɔ u b'a boli ten ala m'an kisi ni accident bɔra la a bɛ kɛ tiɲɛni ye donc o ye fɔlɔ ye o ye lourdeur administrative pour que baara in ka ɲɛ Sénégal fila i ka mobili i bɛ se ka dédouaner en une semaine i cayalen ba 2 semaines u b'i ka plaque ta ka d'i ma mais Mali la i bɛ se ka kalo wɔɔrɔ kɛ boliboli la i ka papier. Mais moi je pense que à travers ce que tu dis ce soir là bɛɛ kulo b'an na non mais le plaque kɔni on va prendre des décisions à partir de lundi a kan ka kɛ bien sûr dɔw bɛ yɛrɛ mobili voilà dɔw ta mobili bɛ bɔ port kɔnɔ dɔrɔn a bɛ dédouaner a plaque n'a fɛn bɛɛ bɛ di bon c'est pour dire que lourdeur administrative bɛ mɔgɔw bila la. Bon, je crois qu'on a parlé ici de la décentralisation, c'est-à-dire moto nous be plaqué se ka sura la Rome na ou ka région par région. Région ben na ka base yorodo donc amassé mo ka moto ta ka bo siga so dibno i matricule mo ya. Ni OK kwani madala ni be mo soro ha parce que abe jango ma abu la décourager. Ils vont préférer l'informel que kana OK quoi. Mais par contre ni région ben na ka basique 600. Mais maintenant de mettre l'accent sur la sensibilisation. Ka média utiliser ka ɲɛfɔ an bɛ a ɲɛfɔ voilà donc maintenant olu de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw yɛrɛ motiver Bokele an ye amo ye amo daminɛ an ka lagosira n'est-ce pas mais bibi na bɛ cogo di mɔgɔw ma tila ka boli a nɔfɛ bon moto immatriculation mais mototigi yɛrɛ de nafa ni mototigi y'o faamu dɔrɔn a tɛ k'a bolo i n'a fɔ punition don ale yɛrɛ bɛ motiver ka taa plaque ɲini ka k'a la mais ni e y'a kɛ i n'a fɔ a diyagolen de don a kan ou bien dɔ ka wusa ni dɔ ye ni y'o kɛ i b'a tigi la décourager mais maintenant ni sensibilisation kɛra a kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ni décision min taara décision in dabɔra aw yɛrɛ ka sécurité fɔlɔ ye certes jamana fana dɛmɛ a ka baara la pour le suivi la traçabilité des engins a bɛ jamana dɛmɛ o la ani tiɲɛnikɛla ninnu fana a bɛ olu yɛrɛ lanciw ka baara la kosɛbɛ barisa moto 30 mana ɲɛ ɲɔgɔn kɔ plaque t'a la a tɛ ɲini ka faamu o kɔrɔ ye tiɲɛnikɛlaw don donc olu bɛ frappé donc maintenant laban ye min ye o ye an b'a fɔ min ma suivi et évaluation parce que an bɛ décision dɔw ta suivi t'a la évaluation t'a la n'i ye décision ta n'i y'a appliqué i bɛ se ka i bɛ se ka kalo wɔɔrɔ di yɛrɛ ma ou bien san kelen k'i sigi k'a lajɛ a résultat bɛ cogo di est ce que a ɲɛna mun de ma ɲɛ minnu ma ɲɛ an b'o corriger cogo di o de suivi et évaluation an ka problème caman y'o au niveau de an bɛ décision ɲumanw ta ni an bɛɛ ko nin décision ka ɲi mais s'il y a pas de suivi c'est zéro s'il y a pas d'évaluation c'est zéro a ye kuma dɔ fɔ ko nin décision a ɲɔgɔnna dɔ kɛra depuis 2009 mais allez-y voir pourquoi ça n'a pas marché o ye fɔlɔ ye filanan a kɛra jamana minnu na n'a ɲɛna allez-y prendre leur expérience u ye problème jumɛn sɔrɔ o la e tɛna segin à zéro e b'o problème résoudre directement sinon imagine plaque bɛ moto la c'est comme moto ka nina carte de don a bɛ dɔn directement ni moto ye jɔn ta ye c'est comme a ka carte d'identité filɛ nin mais maintenant f'an k'olu fana kɛ biométrique de la k'a bɛɛ kɛ biométrique ye an ka papier fɛn ninnu an ka bɔ olu kɔnɔna la quoi i b'a ye an ka permis de i b'a fɔ ko cahier an ka pays caman bɛ yen sisan carte grise ye biométrique ye permis est biométrique moto carte kelen biométrique de don il suffit qu'au cas numéro d'endroit ils ont toute l'information donc moi je pense que suivi évaluation ni fɛn ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ ɲɛ quoi basi tɛ monsieur Jara ne b'a fɛ ka min fɔ ka fara Jibril ta kan effectivement a ye min fɔ sɛbɛnko Mali la sɛbɛnko ye koba ye Mali la ka gɛlɛn hali nin yɛrɛ daminɛlen min filɛ mɔgɔw commencera k'u plaindre ko a fɔra ko certificat de résidence k'o ye fu ye ko maintenant dɔw bɛ ka 1000 francs minɛ o la pour le certificat de résidence u bɛ t'o ɲini yɔrɔ min na ka plaque kɛ ka moto la a dossier yɔrɔ i ka biométrique b'a la moto san fɛn b'a la ou bien vignette certificat de résidence ɲinilen don ani mise en circulation o document 4 de don maintenant certificat de résidence ni o de sɔrɔli ye baara ye sa mɔgɔw bolo cogo jumɛn na bon parce que n'u taara yɔrɔ min na maliyɛn dɔ man di maliyɛn n'a bɛ service la mɔgɔ kɔnɔ gannen ka s'a ma ni mɔgɔ kɔnɔ gannen sera mais c'est de résidence a bɛ ta min de parce que bɛɛ de tulo b'i la a bɛ ta min certificat de résidence je crois k'a bɛ ta tribunal de la policier de voilà ok donc ça veut dire k'a bɛ ta policier de la quoi ok d'accord donc sisan n'i taara il paraît que policier dɔw bɛ yen u bɛ 1000 francs di non a bɛ ɲɛnabɔ donc o ye gɛlɛya dɔ ye bon maintenant jamana ɲɛmɔgɔw kan k'o de lajɛ c'est à dire il faut que Mali sɛbɛnko n'a carte ko sɔrɔli ka nɔgɔya o gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ ça fait des années on dirait que fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a la bon mɔgɔ t'a dɔn kun min don maintenant min ye jamanadenw ta fanfɛla ye ou bien n bɛ se ka état ta filanan ye mun ye
a ka sigi ka kuma ni les associations de consommateurs jamanadenw ka représentants bon plaque ko in a ka ɲɛfɔ parce que 12 000 n'i y'a jateminɛ cogo la i bɛ se k'a fɔ mototigi ma a ka ca dɔɔni. Jara 12 000 a ka ca cogo di 12 000 c'est quoi 12 000 waa fila kɛmɛ naani ye mun yɛrɛ de plaque kelen don waa bɛɛ muru ka plaque bɔ ka d'i ma o de ye 12 000 ye. C'est-à-dire plaque comme il y a 2 plaques et chaque plaque fait 6 000 les deux ça fait 12 000. Mais tout non. Donc c'est ça. Comme membre de ton quoi. Exactement. Donc avec les associations de consommateurs, étant nous manasigi kapuma, bon c'est qu'à la jeni donne mais c'est qu'à voilà. Adam la kaba mun ko fala mun ya sara wala dun. Ah bon, donc maintenant faire un besro, mais ne qu'on fait, il fallait trouver une occasion de dialoguer avec les citoyens. Il y a des décisions gata. Voilà. Parce que vraiment gelabi jamana kono. Bon, donc tenir compte de ça, ce serait une bonne chose. Mais nami jamana dun ta famela bon, sharia batoli, oye jamana dia tamashien badoye. OK. Donc ka son jamana ka sharia ma ka batu c'est une bonne chose. Donc mais mon côté sharia sans fait. Comment fera nyemko o da to no fa nyemko ni komko. Dɔw b'a fɔ ko sanfɛ mɔgɔ ni duguma mɔgɔ sanfɛ mɔgɔ ni duguma mɔgɔ tɛ yen jamana kɔnɔ an bɛɛ ye farafin an bɛɛ ye maliyɛnw ye an bɛɛ ka kan an bɛɛ dama ka kan sariya la donc bɛɛ ka to sariya jukɔrɔ. Ok parce que Cheikh Oumar e fɛnɛ hakilina pour que nin ka se ka lawaleya ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ ka kɛ jumɛn ye ani jamana kɔnɔdenw fɛnɛ jɔyɔrɔ ka kɛ jumɛn. Merci bien frère. I n'a fɔ a fɔra cogo min na administration yɛrɛ baara hokumu kɔnɔna na pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka fɛn nin na plaque nin na sɔrɔ cogo min nɔgɔya la ça incombe à l'État notamment aux autorités donc o b'olu de kan kosɛbɛ facilité bɛ se ka kɛ cogo min pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka a fɛn nin sɔrɔ plaque nin sɔrɔ nɔgɔya la cogo min moi je pense que o kan k'o lawaleya bon yen yɔrɔ la ne bɛ tɔn min sigi min kan toujours o ye digitalisation in ye c'est-à-dire que an ka a lajɛ kosɛbɛ i b'a dɔn hali an bɛ fɛn mansimafɛn minnu la i ka kɔrɔ i n'a fɔ télé ni radio olu bɛ ka sumaya dɔɔni bɛɛ bɛ smartphone de la bɛɛ bɛ téléphone de utiliser ka se ka réfléchir ka moyen ɲumanw bila sen kan moyen min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka nin document ninnu bɛɛ sɔrɔ ani plaque yɛrɛ fana sɔrɔ cogo min i y'a ye ni plaque in bɛ bɔ i mago bɛ jɔ document wɛrɛw la. Tu vois, c'est pourquoi il a parlé de la lourdeur. C'est-à-dire qu'il faut qu'il y ait ta police là, il veut bon police là, il faut qu'il y ait ta rore, il faut qu'il y ait ta fin réunie, il faut bien frafra nyokonga, il veut te la natuguni. Donc finalement, tu vas voir que je ne dirais pas que c'est trop, mais c'est dépassé. Ame wakati mina anka ngabo o ogumun kono, c'est-à-dire bébé téléphone utilisé ka anoya ka di jamana kono de umbela jelema. Femi citoyen taille et ne be segu o keleneka. Citoyen be jamana de, c'est-à-dire que c'est une question de redevabilité. Il est citoyen de il be nineke, jamana fene be nineke. Donc fay mangate ka ye chiffre en fait. Sinon avec gouvernance yere gɛlɛya kosɛbɛ. I y'a faamu donc n balimakɛ Diallo da bɛ avantage la kosɛbɛ c'est-à-dire que il faut être au Mali pour penser ces choses il faut qu'on sorte dans ça avantage bɛ yen n y'a fɔ ni e kɛra ministre ye avantage dɔw liés b'i ka fonction na mais ces avantages ne doivent en aucun cas aller à l'encontre des lois ko parce que tu es ministre c'est o avantage ninnu man ka tɛ ka pan togoya si la jamanaw kunna ko parce que ko e ye militaire ye ou bien ko parce que e ye policier ye ko e bɛ facilité bɛ se ka kɛ facilité kelen min bɛ se ka k'i ye i n'a fɔ sous-région yɛrɛ la moi je l'ai su sous-région yɛrɛ la u ye campagne spéciale d'immatriculation aux fonctionnaires c'est-à-dire que i kɛra militaire ye o fonctionnaire olu ka baarakɛ heure bɛ yen baarakɛ heure ni a bɛ se ka taa plaque ta wagati min na tuma dɔ a bɛ bɛn ɲɔgɔn ma donc u ye unité spéciale de sigi mɔgɔ wɛrɛw tɛ taa yen ni o fonctionnaire karimasinaw tɛ donc olu de bɛ taa yen pour que a bɛ se ka nɔgɔya u ma cogo min u bɛ na dɔrɔn u b'u ka baara kɛ donc u ta bɛ d'u ma u bɛ taa so. A fait comme ce que tu veux dire an ka taa élection là par exemple là. Journée dɔ kɛ. Voilà journée dɔ bɛ yen spécial o kɛ sɔrɔsiw kan ka taa voter kɛ heure mun na. Justement o ye facilité de pour que bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min jamana kɔnɔdenya ɲuman hokumu kɔnɔna na mais quand on dit avantage k'a fɔ c'est à dire que karisa e ye soldasi de ye donc c'est à dire que e ka baara fonction o avantage de ye e ka boli ni mobili ye ko plaque t'a la mais il faut être au Mali pour que
pays ko mais a tɛ fansi an bɛ ka exemple ta duguba minnu kan n y'o de f'i ɲɛna a tɛ j'aurais même vu a bɛ san damadɔni bɔ football star dɔ don min bɛ football kɛ mais apparemment a y'i sigi dɔ de kɔfɛ scooter kan a ma casque don mais n b'a f'i ye tu peux pas imaginer u ye amani min bi a kan et puis a ma taa yɔrɔ jan yɛrɛ donc c'est une occasion non seulement pour l'État ka fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ se ka bila jamana baara hokumu kɔnɔna na mais jamana kɔnɔdenya yɛrɛ fana ka ɲɛsin c'est à dire que sariyaw labatoni ma ka ɲɛsin jamana yɛrɛ bonyani ma o fana ladumɛlen don o fana sinsinnen don. Basi tɛ Modi o ɲininkali kelen bɛ tɛnku e fana la bɛɛ jɔyɔrɔ ka kan jumɛn jamana ɲɛmɔgɔ ani jamana kɔnɔdenw cogoya min na nin ko fɔlen bɛ se ka lawaleya. Bon ne bolo jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka fɛn min kɛ o ye ka fɛɛrɛ tigɛ laɲini min b'u bolo jamanadenw bɛ se ka o laɲini sɔrɔ nɔgɔya la cogo min parce que bɛɛ bɛ jamana in kɛcogo dɔn sisan a ma nɔgɔ nka n'a fɔra ko laɲini dɔ bɛ yen ko o kɛkun ye pour que lakana ka na jamanadenw kan a dɔ la mɔgɔw ka don a kɔnɔ o nafa ka bon jamana ma ni k'i ban ka don a kɔnɔ maintenant u bɛ don a kɔnɔ cogo di ni nɔgɔya ye jamana ɲɛmɔgɔ fana kan k'o hakili jagabɔ kɛ parce que dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ 100 don i b'a fɔ ko bɛɛ ka 2000 sara i b'a sɔrɔ tile kɔnɔ mɔgɔ 5 dɔrɔn de bɛ na i bɛ kalo 1 kalo 2 kɛ i tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye bilen o kɔfɛ mɔgɔ 8 bɛ na mais a dɔ la 2000 sara n'i ko a mɔgɔw ma k'u ka na 1000 sara i b'a sɔrɔ don o don i bɛ se ka mɔgɔ 20 donc par fini i bɛ min sɔrɔ 1000 na i t'o sɔrɔ 2000 la mais i bɛ 2000 ko nata la a tɛ ko min kan bɛ nin ma misaliya de don n bɛ fɛn min di maintenant ni o kɛra a bɛ nɔgɔya jamanadenw ma laɲini ye min ye n'o ye jamana lakanali ye o fana bɛ sɔrɔ ni ala sɔnna ma ne hakili la o sira ninnu de bɛ se ka hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka yɔrɔ la pour que laɲini jamanadenw ka se ka a sɔrɔ nɔgɔya la o de la n ko u ye exonération ko minnu sigi sen kan mobili kɔrɔ ninnu ye u bɛ se ka réfléchir même ale o de la moto ko ninnu fana la pour que jamanadenw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na jamanadenw fana ka baara ye min ye n'a ma ɲɛ nin lakana bɛ anw de kan jamana fana ye nɔgɔya siraw bɔ an ye malgré que saraliw bɛ yen parce que jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na sɔrɔ ko fan fɛ ka taa se taxi ko ninnu ma ka n'a fara nin kan o de ma nɔgɔn dɔɔnin est-ce que n faamu par exemple ne ni dɔ ye kuma na n ko a ma taxi ko in a bɛ se ka lawuli ni fɛɛrɛ wɛrɛ ne hakili la o ye ne hakilina de par exemple yɔrɔ fonction publique ninnu ni recrutement armée la ani fɛn caman hali privé sécuricom ninnu ni fɛn olu bɛ mɔgɔ caman recruter par exemple mairie ninnu na TDRL bɛ sara quoi o TDRL minnu bɛ sara i bɛ taa voilà commune dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ commune kan ka 100,000 de sɔrɔ misaliya don mais tellement que a tɛ sara i b'a sɔrɔ commune bɛ 2-3 sɔrɔ mais mɔgɔ minnu bɛ recrutement ninnu kɛ san o san recrutement bɛ kɛ jamana kɔnɔ fonction publique privé fɛn fan bɛɛ fɛ i bɛ hakili jagabɔ ko o da kan quoi san kɔnɔ quoi bon o TDRL in dɛ papier min bɛ constituer pour que ka dossier déposer i b'o don a kɔnɔ quoi donc 660 sarali bɛ kɛ mɔgɔ bɛɛ ma diyagoya ye n'i bɛ taa baara ɲini na hali secteur privé kɔnɔ mais ni collectivité aw b'a organiser e collectivité e tun kan ka 100,000 sɔrɔ i tɛ 4,000,000 sɔrɔ ne ka stratégie sababu la sisan i bɛ 80,000 sɔrɔ o 80,000 na e yɛrɛ bɛ se ka joli de État ma kumaw de bɛ kɛ o mais n'hakili jagabɔ bɛ kɛ sɔrɔ min bɛ kɛ o la est-ce que o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se ka kɛ taxe min bɛ mɔgɔw kan 10% je crois ni ma fili o fana bɛ se ka réduire cogo di ou bien k'o bɔ a ma
donc wari bɔta bɛ sumaya fan dɔ fɛ a bɛ sigi sen kan fan dɔ fɛ a wo bɛ datugu cogoya la a dɔ la ni jatew kɛra min fanga bɛ sɔn ka bonya hali ni kɔrɔlen donc jamana mara ye hakili jagabɔ de mais jamana mara fana kɔni ye ka ɲani kɔmɔgɔw ka lafiya kama quoi n'o bɔra mara fana la dɔrɔn a bɛ gɛlɛya quoi ka ɲani kɔmɔnɔ ɲɛmɔgɔ marabagaw ka ɲani i ka sɔn ɲɛnini ma quoi o ɲani dɛ o tɔnɔbɔ de ka kɛ kɔmɔgɔw lafiyalen quoi d'accord monsieur Diallo waati mun dira ma sira donc e yɛrɛ fɛ laban b'i bolo pour que bɛɛ ka hakili k'a sigi i lamɛn 1 minute. Ok, merci bien Bokele. Kuma laban min bɛ ne bolo o la ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o ye de c'est à dire que an k'a dɔn jamana bɛ wagati la jamana kɔnɔden bɛɛ kan k'i miiri k'a fɔ vraiment ne yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye ne yɛrɛ b'a ko ni n yɛrɛ cɛ ne yɛrɛ b'a ko ni jamana cɛ donc n'i y'o question fila nin lajɛ i b'a ye n'i sera ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la i b'a ye e kan k'i yɛrɛ bila hukumu jumɛn kɔnɔ non seulement i bɛ ca min kɔnɔna na ani jamana yɛrɛ hukumu kɔnɔna na parce que jamana in bɛ lahala min kan dogolen tɛ maa si la dogolen tɛ maa si la a guwanen don fan bɛɛ fɛ a kɛra sɔrɔ ye o a kɛra kɛnɛya ye o a kɛra sécurité sɔrɔdasiya binankun ka ye o ani an ka jamana bɛ se ka kɛ yɛrɛya hukumu kɔnɔna o hukumu kɔnɔ i b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ nin fan bɛɛ o gɛlɛya kɔfɛ cɛsiriw bɛ yen volontéw bɛ yen an ka autoritéw fɛ ka ɲɛsin o baaraw ma moi je pense que a bɛɛ kan ka redoubler non seulement jamana ɲɛmɔgɔw kan k'o volonté affirmer ani c'est à dire que ka laɲini fɛnɛ kɛ ma hakili juru carilenw fɛ ka maaw gɛrɛ u la jamana kɔnɔdenw minnu ko u bi jamana ko de la olu y'u ka baara bɛɛ bila c'est à dire que gɛlɛya mana na togo togo olu bɛ jamana de kɔ nɔgɔya mana na u bɛ jamana de kɔ donc ka bɛɛ lajɛlen gɛrɛ ka bɛɛ lajɛlen wele c'est à dire mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila donc an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ pour que an bɛ se ka o wagati la tɛmɛ ka jamana b'o kɔnɔ donc maintenant nous fixer et nous pencher vers les perspectives n'o ye vraiment an bɛɛ bɛ laɲini min kɔ jamana hɛrɛma min kɔ jamana lafiyalen min kɔ et puis jamana min kɔ min bɛ an bɛ sogoya fɛn minnu na an ɲɛ bɛ jamanaba minnu na olu selen bɛ niveau min na pour que an fana bɛ se ka se o niveau ma cogo min donc ka foli bila bɛɛ lajɛlen ni ka foli bila n ko débatteurs ye donc halisa an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana baara. Modi, toi tu avais donné kumakan laban i ka analyse la 1 minute programme b'i bolo Mama. Bon, ne kɔni ne bɛ taa ye foli de ani dugawu don k'aw fo e ni un frère ani seri fila ni n welela n'a ye sɔrɔ n bɛ fɛn o fɛn na n b'a essayer k'o bila ka na parce que a b'an wele a b'an to yen an b'an hakilina ta fɔ mɔgɔ caman ko ne tununa ne ma tunu ne bɛ n togo la n ma falen mais fan o fan ni n bɛ taa yen ni hakilina bɛ fɔ n ye de n k'a fɔ ni ne sɔnn'o ma quoi hali min bɛ ne bila ka hakilina fɔ sini ma sinikɛnɛ ma n'o y'a ye ko jamana fɛn dɔ bɛna kalifa ne la a b'a fɔ ko a kana sɔn ka kalifa a la ko parce que a hakili n'a dusukun t'a ta ye quoi donc aw minnu b'an wele an ka hakilina fɔ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔw la ka dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana kolo suma ala ka jamana basigi ala ka bɛnna na jamana kɔnɔ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin décision min n'an bɔra k'a kuma kɛ u ka hakili jagabɔba k'a kan hali sisan ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ parce que jamanadenw muɲuna u sabalila koyi donc o muɲu n'o sabali tɔ bɛ se ka sinsin ani faamuyali kuma ɲɔgɔnya ani fiɲɛ bɔda dili quoi donc n bɛ ala deli ala k'o faamuyali n'o hakilina d'o ma min bɛ se ka wolo jamana basigi ani jamanadenw ka nafa la parce que jamana tɛ yen ɲɛmɔgɔ tɛ yen ni jamana ni denw tɛ quoi. D'accord. Voilà. Okay. Oui. Ok, merci. Donc vraiment an bɛ bɛɛ fo kuma ɲɛna hali bi ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma et ne bɛ min fɔ dɔrɔn je sais qu'au Mali actuellement tout est urgent Mali bɛ lahala min na fɛn bɛɛ c'est urgent mais n b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ
Kalibi, au cas essayer d'attendre pour les consultations et aussi une meilleure communication. Parce que effectivement, il va aller taxi coin d'amener, mon moutirati, Kairobe Mangai. Mais ni Ninga, ne vous communication cousimale. Voilà, la communication n'a pas été bien faite. Donc, au coup avec le tour là, on consulter les quais, on communication quai, mimbe jamana de la famille. Note ni décision de chunta. Par exemple, ni décision il me ka fa chuna. Bon, ni ko il fait un chum ko ka avec 12 000 bomina. Ati akli be mi dron ne be 12 000 boroj mais c'est ça. Bon, alors que ni communication kun kara ka la somi, aka la ben, ado la ben no ya. Donc vraiment ne bodu ni jamana nyamo ko fait. Allah ka jamana basa. OK, merci beaucoup les ka on voulait ka inégalité. Au bon il n'y a pas de développement sans sécurité. Jamana chite ga yiriwa ni lakana tiga jamana kono. Bon, ne bolo ni décision tant qu'abna ni lakana de sabatilier. Décision il y en a kojuku. Décision l'une des meilleures décisions. Ali oui moto interdit limité. Décision il y en a kojuku. Kabo duguni dugu choufe. Kamoto interdit à Yana Kojugu, ni bébé braquage ni banditisme de Jamana Kono. Bon, décision fin fait na Jamana don ni la fiale kama. Al no Jamana don toro ay soma. Mo ara ma de al ni be do arjina be sa falo de. Ni na ma de do arjina là, c'est pour dire que here bena a sacrifice de tout. Mais maintenant solution minum de beke wal sa kana échec tan na fo korole nu. Nous avons fait une lourdeur administrative. Au cours de mes camarades, c'est un papier sur l'île. Flana, vous voyez que moi sur un plaqué sur l'île facilement, car sur la marque galère au boulot. Ne boulot sera caqué. About tomorrow, il y aura des willy catata, où il y a sur le Jamana imposé parce que où il y a la sécurité devait abou là, abou le follow la cana follow. C'est la casse Jamana. Anika sensibilisation encore à Dadouala. Il faut une bonne sensibilisation parce que ni ko kali mo ka here kama anya foi kanye ni anya foi kanye to resera là. Bon ne boulot il faut travailler, le gouvernement doit travailler sur la sensibilisation, la communication. Les deux vont de pair. Nous OK ça bébé doit là et puis ça va être une grande réussite. Voilà, au lieu de mener OK, Boga, on profite pour dire côté sensibilisation. Donc je pense que Chérifula est mieux placé quand il faudra faire un qui la dès le lundi, on va plutôt Chérifula là pour la sensibilisation dans n'importe quelle langue. On en a besoin. Au message voilà, donc Bakar, vraiment Korofote, Djibril Diallo, vraiment merci. Il n'en a qu'à beau voyager là, il voulait, malgré toi, Chérifula Kodo, que tu viens. Merci beaucoup. Solo, comme d'habitude, vraiment tu es disponible. Merci. Chekoumar, vraiment merci beaucoup. Mori Chemogo, vraiment merci. Comme il y a pour toi, la porte est ouverte. Donc Bakar, moi, je demain, car son image, car le grand réalisateur, Mohamed Keita Mou. Mohamed, vraiment merci beaucoup. Baranyena, son Kabegla, Abou officiel, Abou Djabate, allez à Kerefe. Abou, vraiment merci. Barafana Nyena, Kosebe, Namta Régile, Dado, David, vraiment, Omo, vraiment merci beaucoup. Ambi Fanafou. Donc, nous terminons avec ça. Mouba Aladje Dongodo, Chérifla, Traoré, Mamadou Mori, Abidjan, Palmyre, Côte d'Ivoire. Docteur Madame Diallo, Amani Nali Franco, Mamadou Samake, Din Samdjema, vraiment Ambafou, le patriarche de Kangaba, Mamadou Namaketa, Amayinako, Amadou Djadje Sangare, Sahel Group, Amba Afanafou, Mouye Babacham, Hippodrome Kono, Ambalifou, Maimouna Salamata, Amayinako, Bemaketa National, Ambalifanafou, Mouye Abdou Karim Baga, Police Bougouni, Amayinali Franco, Draman Djara, Amavogo Baboutra, Amayinali Franco, Mouye Nou Djara, Hippodrome, Maïche Amayinali Franco, Mouye Banama Assadi, Sako Holding. Voilà, Mohamed et Sako, Amali Fanafou. Également. Ani Amani, mi Sanama Mère Fenoko, Kabana, Sanamati Benana Frumso, Mamadou Zantraore, Ani Mamadou Konate, Jega, Feneka, Fenebana, Sanamati Belaï. D'accord, Amani, Samase Kuko, Man, Mayambu, Amanina, Kwanga Choroba, Balaje Dungudu. Donc, on a Côte d'Ivoire, Jaraja, Ko Yusi. Voilà, Fenebana, Sanamati Belaï. D'accord, donc, Chérifula, Fon Balajera, Malikoram, Malikoga, Amba Abela Jelenfo, Kakuchi enjoy Ousmane Chérif Madan Aïdra. Donc, Karamorambe doit de Ké, Albi Alaka Menyon Boulou, donc Chérifula Alaka Tanye. Ni Ala Manga Joa Irana, dimanche prochain, à Menyon Soro, Kenenka. Akambe, merci beaucoup.